ألم تر إلى الذين Ala ko yala i ma yeli kɛ wa? Kan bɛ ciden ma, nka ma kɛ ciden tile la. N'i b'a fɛ ka kibaruya ɲɛfɔ maa ye, i b'a fɔ yala i ma nin ye tan, i ma nin mɛn? O b'a sɔrɔ a ma mɛn, i b'a fɛ k'a ɲɛ de fɔ a ye. Ala ko ciden ma, yala i ma yeli kɛ ka taa mɔgɔw ma wa? خرجوا من ديارهم Maa minnu bɔra u ka duw kɔnɔ وهم ألوف k'a sɔrɔ olu ye maa ba caman ye, dɔw ko maa 4000, dɔw ko maa 8000. O bɔra u ka dugu la حذر الموت saya ɲɛ siranɲɛ kosɔn. Fiɲɛbana de nana u ka jamana na. Fiɲɛbana in, awa, a juguyalen min kɛ, mɔgɔw y'u ka minɛn cɛ, maa ba yirika, ka dugu bila, ka jamana bila, k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ko saya cayara. Ɔ, saya dun, maa tɛ se ka boli saya ɲɛ. Saya bɛ maa kunbɛn dɛ. N'i k'i bɛ boli saya ɲɛ, a b'i kunbɛn dɛ. I bɛ taa yɔrɔ min na, n'a bɛ bɛn. Ni saya kɔni nana to yen nɔ na dɛ, ni sen bɔra, i na taa, ni sen taara, a bɛ tɛmɛ e kan. O de la ciden y'a fɔ ne ma saba k'a fɔ ni fiɲɛbana nana dugu kɔnɔ k'a to yen, a kana bɔ. Fiɲɛbana nana jamana kɔnɔ k'a to yen, a kana bɔ ka boli a ɲɛ. Ɔ, n'i y'a mɛn fana k'a fɔ fiɲɛbana bɛ jamana dɔ kɔnɔ, kana taa yen. Fiɲɛbana bɛ nin dugu in na, kana taa yen. I b'a to fo a ka nɔgɔya. Nka fiɲɛbana bɛ dugu kɔnɔ don o don sɔgɔma, n'u ko dɔ sara, a bɛ bala wula fɛ, u b'a fɔ dɔ sara. Ni su kɔrɔ, u b'a fɔ dɔ sara. Aa, hali dɔw yɛrɛ bɛ taa dɔ su don sɔgɔma, yanni wula fɛ, u bɛna fɔ a ye k'o fana sara. Ale yɛrɛ kun tɛ si don yɔrɔ la sɔgɔma yɛrɛ de, a kun bɛ kɛ o yɛrɛ de sara. Aa, an n'o bɛ dɔ su don, dugu bɛ jɛ tugun, b'a fɔ ko aa, ko karisa fana sara koyi. Karisa yɛrɛ, awɔ, karisa yɛrɛ, o min jiginna kaburu kɔnɔ, o kɛ min yɛrɛ jiginna ka su in da sɔgɔma, o yɛrɛ de sara. Aa, fiɲɛbana mana don dugu kɔnɔ, a bɛ kɛ ten, saya bɛ caya. Ɔ, kɛlen min kɛ, olu y'u ka minɛnw cɛ k'u bɛ taa, ko saya ka ca, saya caya. Aa, u ye dugu bila min kɛ, Ala ye mun fɔ? فقال لهم الله موتوا Ala k'u ma a ye sa. ثم U bɛ أحياهم sa, maa ba yirika k'u bɛ boli saya ɲɛ. U bɔlen dugu kɔnɔ ka taa, a olu ɲɛna k'u kisira saya ma sa. Ala tɛna k'a fɔ awɔ, a ye sa. U selen u hakili sigi yɔrɔ yɛrɛ la dɛ, Ala ko a ye sa, saya bɛ yan nɔ fana koyi. A bɛɛ sara, nka a y'a sɔrɔ u si ma ban. Ala ye jɔnya de jira u la, o k'a dɔn k'a fɔ maa tɛ boli saya ɲɛ. O kɔfɛ, a y'u ɲɛnamaya. إن الله Ala لذو فضل على الناس fasumantɛ tigi don mɔgɔw kan ولكن أكثر الناس لا nka mɔgɔ يشكرون tɔn caman, o tɛ barika da Ala ye dɛ. Ala bɛ hinɛ mɔgɔw la, mɔgɔ de tɛ Ala wale ɲuman dɔn. وقاتلوا في سبيل الله A ye kɛlɛ kɛ Ala ka sira la. واعلموا A k'a dɔn أن الله Ala سميع عليم mɛnni masa dɔ, dɔnni masa dɔ. من ذا الذي Jɔn de ye mɔgɔ ye يقرض الله قرضا maa bɛ حسنا Ala dɔnna dɔnni ɲuman na فيضاعفه له Ala n'a jidi a tigi ye أضعافا كثيرة jida caman na. N'i ye fɛn di Ala ma, ka Ala dɔnɔ, i yɛrɛ de dɔnɔ. Mana kelen di Ala ma, Ala bɛ 10 d'i ma, a bɛ 20 d'i ma, a bɛ 100 d'i ma, a bɛ 1000 d'i ma. Ala bɛ kelen sɔrɔ hakɛ min na, maa t'a dɔn dɛ. والله Ala يقبض Ala de bɛ garijɛgɛ minɛ ويبسط Ale de bɛ garijɛgɛ fɛnsɛn. Ni maa min ye fɛn sɔrɔ, Ala de y'a d'i ma. Ni maa min yɛrɛ ka garijɛgɛ gɛlɛyara, Ala de y'a gɛlɛya dɛ. وإليه A ترجعون bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa Ala de ma dɛ. ألم تر إلى الملأ Yala i ma yeli kɛ ka taa jama ma wa من بني kabini إسرائيل Israɛladenw na من بعد موسى Musa kɔfɛ? A kɛra Musa, a ma kɛ Musa tile la, a kɛra Musa tɛmɛnen kɔfɛ dɛ. إذ قالوا لنبي لهم Ma taa se olu ko nama ye u ye ابعث لنا ملكا a ko i ka masakɛ, ko ka masakɛ ci olu ye نقاتل في سبيل الله an na kɛlɛ kɛ Ala ka sira la. Nama min ko dɔ dɔw ko Yoshaw bun Nun, k'o de dɔn o nama ye. U y'a ɲini o de fɛ dɛ, sabu banisiralakaw n'o bɛ taa kɛlɛ la, masakɛ de bɛ yen, bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ o de ka yamaruya kɔnɔna na. Nama b'a danna, masakɛ b'a danna. Nama ye ci de b'o ni Ala cɛ. Masakɛ, o ye kɛlɛmasa ye. Ɔ, kɛlɛjugu nana bin u kan, u ka kɛlɛmasaw sa faga o la, ka u ka cɛ caman tora kɛlɛ la. Ɔ, u nana bugu min kɛ, cɛw sɔrɔla, nka ɲɛmɔgɔ tɛ yen. O la sɔrɔla k'a fɔ ciden ye k'a ka Ala deli a ka masakɛ d'u ma. N'u bɛ kɛlɛ kɛ masa min ka darapo kɔrɔ. قال هل عسيتم. A ciden in ko ma, nama ko ma, a dɔ la aw إن كتب عليكم القتال ni kɛlɛ sɛbɛnna aw kan ألا تقاتلوا a tɛna kɛlɛ kɛ dɛ. Maa caman b'a fɔ ko kɛlɛ ka wuli, kɛlɛ ka wuli. Ni kɛlɛ wulila, o tɛ ye dɛ. Aa, nama ko ma, ha, aw bɛ kɛlɛmasa ko in na, ko kɛlɛmasa ma sɔrɔ, kɛlɛmasa ma sɔrɔ, ko ka kɛlɛmasa d'a ma. Ni kɛlɛmasa dira aw ma, a dɔ la a tɛna kɛlɛ kɛ dɛ. قالوا O kɔ وما لنا mun de b'a ɲɛ ألا نقاتل في سبيل الله n'an tɛ kɛlɛ kɛ Ala ka sira la وقد أخرجنا k'a sɔrɔ jugu y'a labɔ من ديارنا an ka duw la وأبنائنا an n'an denw na dɛ? Ɛɛ, jugu nana ka na an ka dugu ci, k'an kɛ ka bɔ an ka duw kɔnɔ, k'an gɛn ka bɔ an ka dugu kɔnɔ. U y'an denw faga, u y'an musow faga, u y'an yɛrɛ faga. Ɛ, n'an ye fanga sɔrɔ, mun n'an tɛ kɛlɛ kɛ? An bɛ kɛlɛ kɛ. فلما كتب عليهم القتال Ala ko tuma min na ni kɛlɛ sɛbɛnna o kan تولوا إلا قليلا u منهم y'u kɔ di dɛ, bamanankɛ jama fitinin o la dɛ. Wa maa caman cogo de ye nin ye dɛ. Maa caman b'a fɔ jihadi ka wuli, jihadi ka wuli. Ɛɛ, ni jihadi wulila, olu tɛ ye dɛ, u b'u sen fa yɛrɛ dɛ. Aa, ɛɛ, jihadi kɛlɛ ka wuli, han, jihadi kɛlɛ ka wuli. Ɛɛ, ciden ko a kana Ala, Ala deli kɛlɛ la dɛ, a ye Ala deli lafiya de la. Han, Ala k'an lafiya, Ala k'an basigi, Ala ka basigi d'a ma an ka jamana na, Ala ka hakilisigi d'a ma an ka dugu kɔnɔ. A ye Ala deli o de la dɛ. Nka ka Ala deli ko jihadi ka wuli, mɔgɔw b'a fɔ ni jihadi wulila, o yɛrɛ t'i ye. A bɛ taa de koyi sɔgɔsɔgɔ, a b'a kun dogo yɔrɔ ɲini. Maa caman bɛ kɛlɛ fɔ, o tɛ kɛlɛ kɔrɔ dɔn. Kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ. A ye maa min ka limaniya to a bolo, o man ca dɛ. Nka cɛw kɔni, a olu bɛ dɔn, olu bɛ jɔ kɛlɛ ɲɛfɛ. Cɛya dɔn dɛ, k'i disi yanga maramafɛn ɲɛfɛ, e dun b'a dɔn min b'i nɔfɛ, a b'a fɛ k'i faga dɛ. N'a ko taw dɔn ni i dara dugu, o bɛɛ kelen. Han, cɛ bɛɛ ti cɛ ye dɛ. Ɛɛ, cɛ tɔgɔ bɛ maa caman na, o tɛ cɛ ye koyi. Jihadi ka wuli, jihadi ka wuli, a kana Ala deli a la dɛ, a ye Ala deli lafiya la. Han, Ala, i k'an sɔn lafiya la, i k'an sɔn lafiya la, i k'an sɔn hakilisigi la, i k'an sɔn basigi la. Han, a ye Ala deli o la. Nka jihadi ka wuli, jihadi ka wuli, han, a bɛ cɛ caman da la, aa, o tɛ ye a kɛnɛ kan dɛ. O Ala ko tuma min na ni kɛlɛ sɛbɛnna o kan, u bɛɛ y'u kɔ di, ko jama fitinin dɔrɔn de yɛrɛ bɛɛ taara, a si ma kɛlɛ kɛ. والله عليم بالظالمين. Ala ye dɔnbaa ye ni tɔɲɔnikɛlaw ye. وقال لهم نبيهم U ka nama k'u ma, n'o ye Yushau bun Nun ye, إن الله a ko wa Ala قد بعث لكم طالوت a ye ملكا. Taluta ci aw ma k'o kɛ masakɛ ye dɛ. A ye Taluta de kɛ aw ka masakɛ ye. قالوا أنى يكون له الملك علينا Ɛ, o ko yala masaya bɛ kɛ Taluta ye anw ka cogo di ونحن أحق بالملك k'a sɔrɔ منه anw tɛ ni masaya ka kan ka tɛmɛ ale kan? Ɛ, Taluta fantan don, fɛn t'a bolo, o bɛ kɛ masakɛ ye cogo di? ولم يؤت سعة من المال. Yiriwa ma d'a ma kabini nafolo la. Olu ka jato la, nafolotigi de kan ka kɛ masakɛ ye. Ayi, han, masaya ni nafolotigiya, o tɛ ɲɔgɔn siran. قال إن الله اصطفاه عليكم Nama ko ma ko Ala yɛrɛ de ye nin sugandi aw kan k'a kɛ a ka masa ye, kɛlɛmasa ye. وزاده بسطة في A العلم y'a jidi والجسم awa yiriwa la dɔnni na ani farikolo la. والله يؤتي ملكه من Ala يشاء. b'a ka mara di maa ma, maa min y'a diya. O b'a yira k'a fɔ masakɛ ka ɲi. Ɔ, ka ɲi kɛ, masaya ka ɲi maa de la, maa min bɛ, maa min kalanlen bɛ, n'a bɛ fɛn dɔn, maa min ka bon, n'a ka jan, masaya ka ɲi o de la. Han, nka masakɛ mana kɛ kolo la, kolo misɛnmanin, nsurumani ye, ha, mɔgɔ bɛ jɔ a la. Aa, aw ka ɲɛmɔgɔ bɛ min ko nin e nin yɛrɛ don wa? Aa, a bɛ komi k'a ta k'a fili. Ɲɛmɔgɔya ma ɲi o tigi la dɛ. Aa, cɛ surunin kolomamisɛnnin, a ma ɲi ɲɛmɔgɔya la. Aa, mɔgɔ bɛ jɔ a la. Aa, ɲɛmɔgɔya ka ɲi joona maa min ka bon, a ka jan, a kalanlen bɛ. Aa, hali na hali ni fɛn t'a bolo, o de ni masaya ka kan. Aa, masakɛ kan ka kɛ ten nɔ dɛ. Olu ɲɛna ko Taluta ko fɛn t'a bolo, k'a ni masaya man kan. Aa, nama kuma ko Ala de, Ala y'a sugandi dɛ, Ala y'ale de kɛ masa ye. Aa, sabu a kalanlen bɛ, a ka bon, a ka jan, fanga b'a la. O de ka ɲi masaya la. Wallahu wasi'un alim. Ala ye yiriwa masa ye, Ala ye dɔnni masa ye. Wa qala lahum nabiyyuhum. O ka naman ko ma. Inna ayata mulkihi. A ko awa Taluta ka masaya a taamasiyɛn ye min ye. An ya'tiyakum at-tabutu. Kɛsu ka na aw ma. Fi sakinatin. Mafanta bɛ kɛsu min kɔnɔ. Min rabbikum. Ka bɔ mari yɔrɔ. Wa baqiyatun. Ani tɔ. Mimma taraka alu Musa. O bɛ fɛn na Musa ka somɔgɔ ye min to. Wa alu Haruna. Ani Haruna ka somɔgɔ ye min to. Tahmiluhu al-malaika. Malakaw de bɛ o kɛsu in ta. Inna fi dhalika laayatan. K'a dɔn kabako b'o la. Lakum. Aw ye. In kuntum mu'minin. N'a sɔrɔ n'a ye mumini ye. Sabu a y'a sɔrɔ banisarakaw o kɛsu in tun b'u bolo komi darapo de. Musa ka jalamugu kunkuru, Haruna ka jalamugu kunkuru o tun b'a kɔnɔ. Musa ka bɛrɛ kunkuru o tun b'a kɔnɔ. Minɛnkɔrɔ caman de tun bɛ kɛsu in kɔnɔ. O bɛ taa n'a ye kɛlɛda la. Tant que ni kɛsu in b'i bolo dɔrɔn o kɔrɔ de u ka darapo bɛ sanfɛ. Ni se kɛr'u la dɔrɔn kɛsu bɛ minɛ u la. Ni kɛsu minɛn'u la ko bɛ komi darapo minɛn'u la. U ka fanga bɛ na. O y'a sɔrɔ kafiri masakɛw nana kɛlɛ juguba min kɛ nin ye k'u ka maa caman faga, olu taara n'u ka kɛsu in ye. O tuma min na n'a fɔra ko Taluta kɛra masakɛ ye, Naman k'u ma sa ko a ka masaya taamasiyɛn ye mun ye? Kafiriw taara n'an ka kɛsu min ye, malikaw b'o ta kafiriw bolo ka n'a d'a ma. N'a kɛsu in nana bila Taluta kaso don min na, a b'a dɔn ko masaya dira a ma o don na. A dun kɛra ten. Don dɔ u sigilen gansan, u ɲɛ b'u ka kɛsu in na, a bɛ ka na a tɛ maa bolo. A sinna Taluta kaso ma ka taa jigin yen nɔ. Aa bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ a kɛra tiɲɛ ye. Wa Taluta kɛra masakɛ ye dɛ. فلما فصل طالوت بالجنود. Tuma min na ni Talutu faranfasiyara ni kɛlɛdenw ye. قال إن الله مبتليكم بنار. A ko Ala bɛna aw jarabi ni ko ye. فما شرب منه. O kɔji ni mɔgɔ mɔgɔ minna na. فليس مني. O tigi tɛ awa ne dɔ ye dɛ, o tɛ kɛlɛ kɛ ne nɔfɛ. ومن لم يطعمه. Nka ni maa min m'a nɛnɛ yɛrɛ. فإنه مني. O kɔni o ye n dɔ ye. Ni mɔgɔ min ma kɔ in ji min, o bɛ se ka kɛlɛ kɛ n nɔfɛ. Awa masakɛ sɔrɔla cikan bɛ na Naman de ma ka bɔ Ala yɔrɔ. Ɔ Naman in bɛ sɔrɔ ka a fɔ masakɛ ye, o b'a lase. Ɔ masakɛ ko awa a ka kɛlɛjama ma, u bɔlen kɔ dugu kɔnɔ ka sira minɛ. Maa waa caman kun don, maa ba caman. U taatɔ don kafiri masakɛ u bɛ taa kunbɛn, u bɛna taa kɛlɛ dabɔ. Ɔ u taatɔ sa wahayi nana Naman ma, o y'a fɔ masakɛ ye. Masakɛ y'a lase kɛlɛdenw ma. Awa ko ko jugu dɔ b'an ɲɛfɛ. Kɔ in an bɛ s'a ma waati min na, a b'a sɔrɔ minɔgɔ gannen bɛ bɛɛ la. Kɔ in dun ji sumalen don, a ka di. Nka n'an sera ko k'a fɔ a ye mɔgɔ si kana min ji in na. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a ji min, e tɛ se ka taa an nɔfɛ kɛlɛ la tugun. O Taluta y'o fɔ a ka kɛlɛjama ye. إلا من اغترف غرفة بيده. Ko ni maa min ye sɔli kɛ ni tɛgɛ fa kelen ye, ni tɛgɛ ye. فشربوا منه. Minɔgɔ jigila i la, i kan kɔnɔna jalen don, i y'i tɛgɛ fa ko o min k'i kan sɔgɔ n'a ye, i danna o dɔrɔn de ma. N bɛ min ka minɔgɔ bɔ na, a ma k'o ye dɛ, k'i kan sɔgɔ dɔrɔn k'i kan ɲimi. Ni maa min ta dan'o ma, o tɛ fɛn tɔɔrɔ. Nka ni maa min minna na, e tɛ se ka taa kɛlɛ la dɛ. Ɔ selen min kɛ, Ala k'o bɛɛ minɛ. إلا قليلا منهم. O bɛɛ minɛ kɔ in na, fo mana kɛ jama fitinin u la dɛ, maa ba yirika. O selen kɔ in ma, a y'a sɔrɔ minɔgɔ b'a bɛɛ la, o bɛɛ minɛ ka fɛn fɛn minɛ k'a kɔnɔ fa tewu, o si ma se ka kɔ tigɛ. Maa minnu tigɛra maa joli? Maa 313. Badiri mɔgɔ hakɛ o de ye kɔ tigɛ. Maa ba yirika ye, a bɛɛ tora kɔ kɔfɛ. Ɛ olu tɛ tɛmɛ maa 6000 kan. Olu bɛ taa kɛlɛmasa min kunbɛn n'o ye Jaluta ye, maa 100,000 yirika de b'o bolo. Ɛ ni mɔgɔ bɛɛ tora kɔ, mɔgɔ tɔ tora mɔgɔ joli ye? 313. O de ye kɔ tigɛ. Tɔ bɛɛ dalen tora kɔ kɔfɛ. A kɛra baara gɛlɛyara. فلما جاوزه هو. Tuma min na ni Taluta ye kɔ tigɛ ale yɛrɛ والذين آمنوا معه ani maa minnu limaniyara ka fara a kan. قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. U yɛrɛ ko ɲɔgɔn ma se t'an ye bi ni kafiri masakɛ n'o ye Jaluta ye a n'a ka kɛlɛdenw, an tɛ se k'u kɛlɛ. An ka mɔgɔ bɛɛ tora kɔ kɔfɛ, 313 o dɔrɔn de tɛmɛna. U ye ɲɔgɔn filɛ, ko hali an kana taa, an tɛ se ka kɛlɛ masa in, an tɛ se ka kɛlɛ dɛ. Maa 100 yirika b'a bolo, an ka maa bɛɛ tora kɔ kɔfɛ, maa 300 ni dɔɔnin, an bɛ se k'o kɛlɛ cogo di? O ko se t'an ye ni Jaluta n'a ka kɛlɛdenw ye. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله. Mɔgɔ ko sa maa min bɛ danganiya kɛ k'a fɔ u bɛ Ala bɛ ɲɔgɔn. كم من فئة قليلة. Olu ko jama fitinin ka ca. غلبت فئة كثيرة. N'o ye jama caman kɛɲɛ. بإذن الله. N'Ala ka diɲɛ dɛ. U ko an ka taa, an kana siran, an kana jɔrɔ. Kɛlɛ, jama tɛ kɛlɛ kɛ dɛ, dusu de bɛ kɛlɛ kɛ. An kana jɔ an yɛrɛ la dɛ, n'an ma jɔ an yɛrɛ la an bɛ nɔ bɔ. An ka taa dɛ, ka segin o kuma tɛ. Jama fitinin ka ca, n'u ye jama caman kari, a bɛ kɛ n'Ala ka diɲɛ de dɛ. والله مع الصابرين. Ala faralen bɛ sabalibagaw de kan dɛ. Min ka gɛlɛn, an ka sabali, an kana boli, o de ka gɛlɛn. Hali n'u b'an bɛɛ faga, an kana boli. U ye ɲɔgɔn lasu, u ye ɲɔgɔn lasu ka taa. ولما برزوا لجالوت وجنوده. Tuma min na n'u bangena Jaluta ye a n'a ka kɛlɛdenw, n'o ye kafiri masakɛ ye. قالوا ربنا. U ye dugawu kɛ fɔlɔ yanni u ka don kɛlɛ la. U ko an tigi Ala. أفرغ علينا صبرا. I ka sabali bɔ an kan. وثبت أقدامنا. I k'an sentintanw sabati, an ka se ka jɔ, an kana boli. وانصرنا على القوم الكافرين. I k'an dɛmɛ mɔgɔw kan minnu kɛra kafiriw ye. فهزموهم بإذن الله. A ma bɛn dɛ, Ala ko y'u kari n'Ala ka diɲɛ ye dɛ. Maa 300 ni maa 13 y'u ka da maa 100 yirika kan, u y'u kari de dɛ, k'u bɔrɔndɔ. A kɛra ni Ala ka diɲɛ ye dɛ. وقتل داود جالوت. A dɔn yɛrɛ la, Dawudu ye Jaluta faga dɛ. Jaluta de ye kɛlɛmasa, kafiru ka kɛlɛmasa ye. A y'a sɔrɔ Nabilayi Dawuda ale denmisɛnlama don, hali a ma se kɛlɛlata ye, san 14, san 15. A taara kɛlɛkɛlaw fɛ wa maa minnu tɛmɛna kɔ in na, kojuguba in na, ka minɔgɔ t'u la, ale tun b'o la. Maa 313 in, ale tun b'o la. U taara, u taara, dɔw yɛrɛ ko ko kaba dɔ de ye Dawudu wele ko a kana ale ta kabakuru. Kisatigiw ko tɛ, nka kabakuru in, Dawuda tamatɔ y'o ye min kɛ, a y'o ta. U ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan min kɛ, kɛlɛ daminɛna. Jaluta min ye kɛlɛ kafiriw ka kɛlɛ masa yɛrɛ ye, Dawuda ale denmisɛnlamanin don, a tora k'i tɛntɛn ka surunya Jaluta la. Mɔgɔ b'a miiri ko nin denmisɛn fitinin bɛ bin nin kɛlɛmasa in kan wa? A armelen don, fɛn bɛɛ b'a bolo, a bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn. Wa denmisɛnnin de surunyana Dawuda kɔni. A surunyana na min kɛ, kaba min b'a bolo dɛ, a sinna k'o de kɛ k'a gosi a kunkolo la. A m'a jɛ dɛ, a kunkolo cira. Ni sa kun tigɛra, a tɔ ye jumɛn ye? Jurukisɛ tɛ, denmisɛnw tɛ tulon kɛ n'a ye. Wa a kɛra ten de koyi. Kɛlɛda la, kɛlɛ bɛɛ bɛ ɲɛmɔgɔ de bolo, bɛɛ bɛ ɲɛmɔgɔ de filɛ, n'a ko min, bɛɛ b'a kɛ ten. Nka ni ɲɛmɔgɔ binna, bɛɛ b'i yɛrɛ ɲɛ. Wa a kɛra ten. Kabini Dawuda kɔni k'a fɔ nin ma law, a kun cira, ale binna, ko ko bɛɛ nɔɔnina. Ɲɛmabɔ, a ɲɛmabɔ tugun koyi. Ninnu ko y'u ta kɛ fagali ni fagali ye sa, fagali ni fagali. Ala ko y'u kari, a kɛra n'Ala ka diɲɛ de dɛ. وآتاه الله الملك. Wa Ala ye masaya di Dawuda ma dɛ. والحكمة. Ani kodɔn. Ka ko Dawuda ɲɛ, kɛlɛmasa b'a danna, naman b'a danna. Nka kabini Dawuda ye nin baara in kɛ, Ala ye kɛlɛmasaya di Dawuda ma Taluta kɔfɛ. Taluta fatulen min kɛ, Dawuda kɛra naman ye, a kɛra masakɛ, a fila bɛɛ dira ale ma. Ka bɔ ale ɲɛ, u bɔlen kun don ɲɔgɔn na. Wala a tilalen kun don, naman b'a danna, masakɛ b'a danna. Nka tuma min na naman in fatura, naman dira Dawuda ma. Masakɛ fatulen, masakɛ fana dira Dawuda ma. O ale y'a fila bɛɛ sɔrɔ. وعلمه مما يشاء. Ala y'a ladɔnniya fɛn na min y'a diya. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض N'Ala ka ɲɔnini kun tɛ mɔgɔ dɔw la ni dɔw ye, لفسدت الأرض dugukolo kun na tiɲɛ dɛ. ولكن Nka الله Ala ذو فضل على ka العالمين. sɔrɔntiya tigi dɔ awa diɲɛ donkɛw ka dɛ adamadenw kan. Aa, diɲɛ fara dama nin cogo in nɔ, mɔgɔ min mana yaada, Ala bɛ maa n'a ten min bɛna i ɲɔni ka bɔ yen. Ala tɛ yaadantiya fɛ, a tɛ tɔɲɔni fɛ. Aa, n'i ka fanga bonyana, n'i yaadala ka hadamadenw tɔɔrɔ, k'i ka marafɛnw tɔɔrɔ, ɛɛ, Ala bɛ fanga wɛrɛ wuli, o bɛ i ɲɔni ka bɔ yen. O ye Ala ka taabolo de dɛ. Kabini diɲɛ sigila, o don mɔgɔ bɛ ɲɔni ni ɲɔgɔn ye. Hali n'i kɛra silamɛ de ye, n'i kɛra silamɛ jugu ye, ɲɛmɔgɔ jugu ye, Ala bɛ kafiri jugu bila i la, o b'i ɲɔni ka bɔ yen. Aa, wa Ala tɛ tɔɲɔni fɛ. تلك آيات الله. O filɛ, o fɔlen ninnu filɛ, Ala ka ayaw de ye, Ala ka dakuruɲaw don. نتلوها عليك N'an b'o بالحق kalan e ciden ma, o bɛ kalan i ma ni tiɲɛ de dɛ. وإنك لمن المرسلين. Walayi, e ciden Muhamadu, i ye cidenw dɔ ye dɛ, ciden minnu cira, i fana ye olu dɔ de ye dɛ. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Ala k'o ciden ninnu, an y'o dɔw fasamantiya dɔ ka dɛ. Cidenw awa 313 de ye cidenw bɛɛ hakɛ, nka ciden ninnu ka daraja tɛ kelen ye dɛ. O bɛ ɲɔgɔn ye. Ciden 5000, olu de daraja ka bon ciden tɔw bɛɛ. A bɛ fɔ olu ma ko ulul azmi, tɛgɛngaya donkɛw. Ciden 5000, o ka fisa ciden tɔw bɛɛ. Nabilayi Nuhu ani Ibrahima ani Musa ani Isa ani ciden Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, nin ciden 5 ye, o de ka bon ciden tɔw bɛɛ ye. Ɔ, ciden 5 in fana na, min ka fisa olu fana bɛɛ, o ye ciden Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam. منهم من كلم الله. Mɔgɔ bɛ ciden ninnu na, Ala ye min kuma ɲɔgɔnya, i n'a fɔ nabilayi Musa, Ala kumana o fɛ k'a to dugukolo kan yan nɔ. Ala kumana ciden Muhamadu fɛ sallallahu alaihi wa sallam sankolo 7 san na. ورفع بعضهم درجات. A y'u dɔw kɔrɔta daraja caman na. وآتينا عيسى ابن مريم البينات An ye dalu baganenw di Isa ma, Mariyama den. وأيدناه بروح An y'a القدس. sɛmɛntiya ni sɛnɛya ni ye, n'o ye malika Jibirila ye. Isa bɛ yɔrɔ yɔrɔ, ani malika Jibirila bɛ ɲɔgɔn fɛ. ولو شاء الله N'Ala kun y'a kanu, ما اقتتل الذين من بعدهم mɔgɔw kun tɛna kɛlɛ, maa minnu nana maa ɲumanba ninnu kɔfɛ, cidenbaw kɔfɛ, kɛlɛ kɛlɛ n'a kɛra, a kɛra ni Ala ka diɲɛ ye dɛ. N'o tɛ, kɛlɛ ninnu kun tɛna kɛ. Diɲɛ bɛɛ kun na taa hakilila kelen kan, o kun na taa diinɛ kelen kan dɛ. من بعد ما جاءتهم البينات. Dalu bangenen nalen kɔfɛ o ma, o kun tɛna ɲɔgɔn fɔɲa dɛ. ولكن Nka اختلفوا mɔgɔw ye ɲɔgɔn fɔɲa diinɛ na dɛ. Cidenw nana, kitabu jiginna, nka o bɛɛ la, mɔgɔw ka hakilila ma kɛ kelen ye dɛ. فمنهم من Mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ la آمن mun limaniyara ka da cidenw kan na. ومنهم من Mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔla mɔgɔ la كفر. min kafiriyara ka ban cidenw ka kumakan ma. ولو شاء الله N'a kun y'Ala kanu, ما اقتتلوا mɔgɔw kun tɛna kɛlɛ dɛ. ولكن Nka الله Ala يفعل ما Ala bɛ يريد. fɛn de kɛ, a mana min laɲini dɛ, k'o tigi ye Ala de ye dɛ. N'a ye ko boloda cogo min na, a bɛ kɛ ten. Ale sago bɛ a ka ko la dɛ. يا أيها الذين آمنوا An mɔgɔ minnu limaniyara, a bɛ wele, أنفقوا مما رزقناكم a ye fɛn de paasi a ka fɛn nin an y'aw garijɛgɛ min na, من قبل أن يأتي يوم yanni dɔn ka na, لا بيع فيه sanni feere tɛ don min ولا na, خلة wa tariya tɛ yen dɛ, ولا شفاعة deli yɛrɛ tɛ maa bolo o don na. والكافرون هم Wa الظالمون. kafiru de ye tɔɲɔnikɛlaw ye dɛ. Tɔnɔ bɛ Ala ye, Ala min ye kafiru kɛ tɔɲɔnikɛlaw ye. A m'a fɔ tɔɲɔnikɛlaw ye kafiri ye. N'Ala kun ko tɔɲɔnikɛlaw ye kafiri ye, aa, maa caman kun na kɛ kafiri ye dɛ. Ɛ, maa caman ka baara bɛnnen don tɔɲɔni ma o. Han, k'a ko kafiru de ye tɔɲɔnikɛlaw ye. O la, lahara don na, han, i b'a ɲɛ sigi ni ɲuman de ye. Diɲɛ de kɔnɔ, n'i kɔnɔ ganna, u b'a fɛ k'i minɛ wala i minɛna kaban, i b'i ka bolofɛn dɔ fɛɛrɛ k'i yɛrɛ pɔrɔkɔtɔ. Diɲɛ faamanu ninnu, n'i ye dɔɔnin d'u ma ka ban, u b'i bila. Aa, o la, i bɛ t'i ka bolofɛn dɔ fɛɛrɛ. Ni bagan b'i bolo, i b'o fɛɛrɛ. Awa, ni du yɛrɛ b'i bolo, i b'o fɛɛrɛ ka taa d'u ma, u b'i bila. Wala n'o yɛrɛ tɛ, ni teri duman b'i bolo. faamaw na i b'i yɛrɛ kɔfɔ olu o ye o bɛ taa i ka deli dɔn aa kari ka ko bɛ cogo di ee kana fɛn fɔ kari ka ko la dɛ kari ka ko ye danger de ye koyi ee ɛɛ cogo di a ye maa fa de tere dɔrɔgu de yɛrɛ a bolo aa a ma maa fa a ma dɔrɔgu dɔrɔgu ma y'a bolo nka a ka ko in ka a ka affaire in ka gɛlɛn dɛ ɛɛ a y'a lajɛ a k'a nɔgɔya an yɛrɛ damaw don a y'a lajɛ a k'a nɔgɔya ɛ faamaw bɛ ɲɔgɔn dɔn ɛ n'i ma n ta bila n'i ta minɛna don min na e bɛ se ka fɛn fɔ dɛ aa wa faamamɔgɔw u bɛ ɲɔgɔn taw bila dɛ aa ne teri minɛna ale b'a da don i ta la i b'a bila ni nin fana teri minɛna a b'a da don a ta la a bɛ bila jɔnni bɛ kaso kɛ fantanden teri t'i la fɛn t'i bolo fɛn t'i somɔgɔw bolo e bɛ kaso de kɛ dɛ jamana in na a fo n'ala ye yɛlɛma cogo wɛrɛ jira an na dɛ fantan fantanden fɛn t'i bolo a t'i ka maa bolo i bɛ kaso kɛ aa n'o tɛ fɛn b'i bolo aa balima b'e la ko jɔyɔrɔ b'o bolo ɛɛ bi m'a to o y'i bila aa ko liberté provisoire k'a ye provisoire d'a ma ɛ a ye provisoire d'a ma a ye min kɛ o tɛ ɲɛɲini fɔlɔ aa provisoire ka d'a ma wa o bɛ d'i ma koyi ɔ kolonna yɛrɛ la e yɛrɛ fana b'i sen fa i bɛ jamana bila sɔgɔsɔgɔ i bɛ taa ɔ bɛ wuli nɔfɛ tuma min na ah k'a taara koyi ɔ k'a taara ka faso nafolo cɛ ka taa n'a ye aa ko ka provisoire d'a ma ɛ a ma mɔgɔ fa a ma dɔrɔgu ma y'a bolo ah ɛ nafolo dun o y'an bɛɛ de ye o aa ale de ta donna n'o tɛ o y'an bɛɛ de ye o aa y'a ye jamana min sigi ka ɲɛlen ah bɛɛ b'a cɛ i yɛrɛ bɛɛ b'a cɛ i yɛrɛ kɔrɔ o lali ma nɔgɔ dɛ ala ka hinɛ an na a ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw d'an ma mun bɛna yɛlɛmani kɛ an fana ta in na n'o tɛ jamana in sɛgɛnna koyi ala ka hakili ɲuman di an ka ɲɛmɔgɔ ma naam. Kɔrɔ de k'a fɔ kafiri de ye tɔɲɔlikɛla dafalen ye. Ɔhɔ, olu ka tɔɲɔni dan tɛ kafiriw ka tɔɲɔni na ala ko tɛ fɛn fɛn la tɔɲɔni de bɛ yen kafiri mara tɔɲɔni tɛ kafiri ye tɔɲɔnikɛla dɛ diɲɛ kɔnɔ n'i kɔnɔ ganna ni fɛn bolo k'a fɛɛrɛ k'a d'u ma o b'i bila wala kɛlɛ n'o tɛ ni tari b'i bolo i kan bɔ o ma o bɛ deli kɛ i bɛ bila nka lahara tɛ yen dɛ tari feere tɛ yen a ye taa misidennin feere a bɛ yen de misidennin bɛ yen wa o tɛ yen o n ka du tere a y'o feere o bɛ yen wa lahara fɛn tɛ yen tari feere tɛ yen wa tari tɛ yen min b'i ka deli dɔn jurumu saba bɛ yen kana sa n'o ye dɛ n'i sara n'o ye i tɛ teri sɔrɔ filankafoya kafiriya munafagiya ayi n'i sara ni nin kelen kelen ye maa si t'a da don i ka ko la ciden t'a da don a la naman tɛ da don a la maa ɲuman tɛ da don i ka ko la kuma tɛ maa jugu ma deli bɛ kɛ jɔn ye maa min sara ni ala kelenmantiya ye nka i sara ni kabayira jurumu ye ɔ o kɔni a dɔ la i bɛ delikɛla sɔrɔ ala bɛ delikɛla d'i ma i bɛ porokoto n'o tɛ lahara don na jurumu saba ye ayi delikɛla t'i bolo teri t'i bolo sanni feere tɛ yen. Allahu la ilaha illa hu. Ala de ye batofɛn ye batofɛn min ni batofɛn si tɛ fo ale kelen nin de ye kuranna ayaba ye aya min ka bon kuranna aya bɛɛ ye o de filɛ nin ye nka a kɔrɔ tɛ aya min ka jan dɛ aya min ka jan kuranna aya bɛɛ ye o ye juru aya ye aya min bɛ kuma juruko kan nin de ye awa bonya yɛrɛ la nin de ye kuranna ayaba ye n'i ye aya ye awa n'i y'a kalan sufɛ i ka so ala bɛ tangana bila i ka du la tiɲɛnikɛla sugu sugu tɛ se ka don i ka du kɔnɔ zon tɛ don binkanni tɛ don ni maa min n'i b'a kalan i ka su i ka so su su ala b'i ka yɔrɔ tanga nka o tɛ latigɛ bali dɛ ni latigɛ bɛna don min na e bɛ ɲinɛ a kalali kɔ i bɛ sunɔgɔ k'a sɔrɔ i m'a kalan ɔ tiɲɛnikɛlaw bɛ don ka tiɲɛni kɛ n'o tɛ n'i y'a kalan a hadamaden tiɲɛnikɛla tɛ se ka don jinɛ tiɲɛnikɛla tɛ se ka don zon sugu sugu a tɛ se ka don i ka so sabu ciden ka waati la ne ma sama a ka saba dɔ tun bɛ yen ko Abu Hurairata Abu Hurairata ni sunkalo laban surunyana Kalo mana jɔ salidon sɔgɔma joona, a wajibilen don silamɛ bɛɛ kan mure kelen kelen bɛɛ k'o suma k'o saraka. Ɔ, ciden tile la, kabini sunkalo laban mana surunya, mɔgɔw b'u ka mure kelen kelen suma ka taa di ciden ma. U b'a fara ɲɔgɔn kan yanni sunkalo ka ban. Ni sunkalo banna, sali sɔgɔma joona, u b'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ yanni u ka taa sali kɛnɛ. Ɔ, u y'u ka mure ninnu suma min kɛ ka n'a di ciden ma, ciden ye a kalifa Abu Hurayra la ko ale k'i janto a la. Ɔ, Abu Hurayra y'o mara a fɛ yen, a b'a kɔlɔsi. Ɔ, jinɛ sɛtanɛw dun, n'olu b'a fɛ k'anw ka fɛn sɔɲɛ, k'u t'u ka jinɛya in na, u tɛ se ka an ka fɛn sɔɲɛ f'u ka yɛlɛma de. U b'u yɛrɛ yɛlɛma ka u yɛrɛ kɛ komi hadamaden sa, ka na an ka fɛnw sɔɲɛ. Ɔ, jinɛ cɛkɔrɔbanin dɔ, ale y'a yɛrɛ yɛlɛma k'a yɛrɛ kɛ hadamaden ye ka na don su fɛ a bɔra ta ka yɔrɔ la k'a bɛna balo in sɔɲɛ. A y'a cɛ k'a k'a kun, k'a cɛ k'a k'a kun. A bɔra ta y'a ye, o fana y'a bɛlɛ ka na kɔrɔ a kan k'a minɛ. A ko: "E bɛna nin cɛ ko nin kalifalen don ne ma, jɔn de y'a d'e ma?" A y'a makari don Abu Hurayra la k'a hinɛ dɔ la k'o deli k'o k'a bila, ko sɛgɛn de b'ale la. A hinɛ donna Abu Hurayra la, o y'a bila, a taara. Nka dugu jɛlen, ciden Abu Hurayra ye ɲɔgɔn ye kaba. Hali Abu Hurayra ma fɛn fɔ ciden. Ciden kama e i ka sura cɛ minɛ ne ye, i n'a kɛra cogo di tugun? Aa, a bɛ ko tiɲɛ na, ne kɔni y'a minɛ, a y'a hinɛ don ne na, awa ka dama kasi caman fɔ, ne y'a bila. A kɔni ko a tɛna tugun. Ciden ko a ye nkalon tigɛ i ye, hali su in na a bɛna tugun. Aa, a bɔra ko a banna. Ɔ, komi a fɔra a bɔra yɛrɛ kaba ko a bɛna, ni ciden ko a bɛna, a bɛna kɔnɔ. A bɔra fana ma sunɔgɔ, o fana taara i ɲɛma don ka yɔrɔ jateminɛ. Su kɔrɔla ka kɔrɔ min kɛ, a y'i den ka na, a nana don tugun, a bɛ k'a cɛ k'a ka ko, a bɛ k'a cɛ k'a ka ko. A b'o la, a bɔra taara nana minɛ garaw k'a la k'a minɛ. Ko surɔ ne ma e de minɛ yan nɔ, e m'a fɔ k'i tɛna ja, i bɛ nkalon de tigɛ, i nana nin ee k'o ka hinɛ ale la sa, ko ale ye denbayatigi de, ko denmisɛnw caman de b'ale bolo, ko balo t'ale bolo. Aa, a bɔra k'o t'a la, ka n b'i siri de sɔgɔma fɛ ka t'i jira ciden na. Ciden de ko ne ka nin kɔlɔsi. Ee, ko aw kana o k'ale la. A ye hinɛ don a la, k'i hinɛ don a la. Ɛ, denbayatigi ka ko ka gɛlɛn. A hinɛ donna bɔra ta la, o y'a bila, a taara. A kɔni ye layidu ta ko a tɛ na tugun, k'a tɛ se yan tugun. Dugu jɛlen dɔrɔn, a bɔra ni ciden ye ɲɔgɔn ye. Ciden kama i ka sɔrɔ cɛ minɛ ne ye, a kɛra cogo di tugun? Aa, ko a y'i dama kasi k'a ka denbaya kibaruya fɔ, k'ale ye denbayatigi de ye, k'a ka kole ka ca ma. A ye kuma caman de fɔ, a hinɛ don ne nana, ne y'a bila. A kɔni ko a tɛna tugun. Ee, ciden ko a ye nkalon tigɛ ye, hali su in na a bɛ na. Aa, a b'a dɔn k'a banna. N'a ko nana su in na, aa, an ɲɛ bɛ kɛ naani ye, n t'a bila fiyewu, a bɛ na. Ciden ko a bɛ na dɛ. Ayiwa, a bɛ ta ye a bila k'a bɛlɛ. Su kɔrɔla sa, su kɔrɔla, su kɔrɔla, ale yɛrɛ hakili la sa, aa, mɔgɔ si tɛ kɛnɛ na tugun. A ye den ka na ka n'a cɛ k'a k'a kun, k'a cɛ k'a k'a kun. A bɔra dun ma sunɔgɔ. Ɔ, a bɔra y'a bɛlɛ tugun ka ni a kɔrɔ tugun k'a dɛrɛ. A k'a bɛ kuma, ko kuma t'a la dɛ, foyi foyi tɛ bi ta ye. N'i ye su saba de don kɔrɔ ko i tɛna, i b'a fɔ i tɛna, i bɛna. Aa, ne t'i lamɛn yɛrɛ. Aa, ko sabali, dɔnni dɔ de bɛ n bolo. Aa, a bɔra ta dun ye kalanden bɛ yen, kalan ka d'ale ye, ale tɛ fa dɔnni na. A ko n filɛ kalanfɛn dɔ de f'i ye, kuranɛ don sa, n bɛ kuranɛ dɔ de f'i ye. O kuranɛ in, n'i y'o kalan, ne tɛ se ka se yan tugun, ne ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ se ka se yan. Aa, ko bɛ kuranɛ na, ko kuranɛ na koyi, kuranɛ aya dɔ de bɛ yen, n'i y'o kalan, aa, tiɲɛnikɛla foyi tɛ se ka don i ka du kɔnɔ. Aa, dɔnni dun ka di Abubakar ye. A ko ye jumɛn ye? A ko ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. O aya in kɔni, n'i y'o kalan su su i ka sɔn. A da tugulen don, da tugulen tɛ o, da in kɔni i b'o tugu, ha, k'i jigi da Ala kan. Nka tiɲɛnikɛla foyi tɛ se ka don i ka so. A jinɛlama tɛ se ka don, a hadamadenlama tɛ se ka don. Ha, nin fana ye dɔnni nafama dɔ ye n'o fɔra Abuwarita ye. A Abuwarita labanna ka bila. Dugu jɛlen, ani ciden ye ɲɔgɔn ye min kɛ, ciden k'a ma sallallahu alaihi wa sallam, a k'i ka sura cɛ minɛ ne ye, a kɛra cogo di to? A ko cɛ in kɔni a nana dɛ, ne y'a minɛ yɛrɛ, nka k'a bɛ dɔnni dɔ de di yan, awa k'o bɛ nafa. K'a ye mun f'i ye? K'a ko ayatul kursi, n'i y'o kalan du kɔnɔ, ko tiɲɛnikɛlaw, zon, jinɛlamaw, hadamadenlamaw, ko a si tɛ se ka don i ka du kɔnɔ. A ciden ko a ye tiɲɛ fɔ, o kɛlen kɔni a y'o min f'i ye, o ye tiɲɛ ye, nka nkalontigɛla don dɛ, awa su saba de nin a bɛ nkalon tigɛ ye, ko a tɛna nana. Kɔrɔ b'a jɛ k'a fɔ ayatul kursi tangana don, n'i y'a kalan a b'i ka yɔrɔ tanga, nka a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a sɛbɛn k'a dulon i la dɛ. I n'a fɔ moriganaw b'a kɛ cogo min na, ko k'a sɛbɛn k'a dulon, wala k'a sɛbɛn k'a kɔ, wala k'a min, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. N'i y'i nɛgɛ ko k'a sɛbɛn k'a min ko foyi t'a la, ko kuranɛ don, k'a sɛbɛn k'a kɔ ko foyi t'a la, ko kuranɛ don, k'a sɛbɛn k'a dulon ko foyi t'a la, ko kuranɛ don, foyi t'a la, e da tɛ se k'a daga o. Dalu jira, ciden yɛrɛ de y'a sɛbɛn k'a min, wala ciden y'a sɛbɛn k'a kɔ, wala ciden y'a sɛbɛn k'a dulon, wala a kɛra a ɲɛna sɔnna n'a ye. Nka kaari y'a fɔ, kaari yɛrɛ y'a fɔ dama, a tɛ bɛn dɛ. N'i y'a kɛ i ye bidiya kɛ. Kuranɛ sɛbɛn k'a min, i y'a kɛ i ye bidiya kɛ. A sɛbɛn k'a ko, i ye bidiya kɛ. A sɛbɛn k'a dulon, i ye bidiya kɛ. A tɛ bɛn. N'i ye fɛn wɛrɛ fara a kan, i ye filankafɛn kɛ, i kɛra musiriki ye. Ka fɛn wɛrɛ fara kuranɛ kan k'o dulon i la k'o b'e tanga, i ka silamɛya tiɲɛna. O tɛ bɛn dɛ. Ka jumɛn kɛ? I b'o kɛ wa? N'i b'o kɛ, kalanni kɔni baasi t'o la, a kalanni baasi t'o la, k'a sɛbɛn k'a ko k'o dabaji in min, wala k'a sɛbɛn k'a ko k'o dabaji in kɛ k'i fari ko, wala k'a sɛbɛn k'a dulon, olu kɔni bɛɛ ye bidiya ye. Nka dugawu kalanni, awa baasi t'o la. Kuranɛ aya kalanni baasi t'o la. I y'a kalan fari la k'a salo, k'a kalan ji la k'a min, awa baasi t'o la. Ciden n tun bɛ dugawu kalan awa dumunifɛnw na, jimafɛnw na, a bɛ barika. N'i y'a kɛ k'a fɔ i bɛ ladege ciden fɛ o la, n b'a fɔ baasi t'o la. Nka sɛbɛnni ka dulon yen, ciden m'a kɛ. Sɛbɛnni ka min, ciden m'a kɛ. Sɛbɛnni a sɛbɛn k'a ko, ciden m'a kɛ, bidiya don. Fɛn min ye a tɔ ninnu kɔni, o ye filankafoya de. Jinɛ tɔgɔ ninnu bɛ fara a kan, sɛtanɛ tɔgɔ minnu bɛ fara a kan, ciden tɔgɔ minnu bɛ fara a kan dɛ, olu kɔni ye a filankafoyalamaw ye. Ni fɛn fɛn m'o dabila, n'i sara k'i to a la, i sara k'i to tasuma sira kan. Tɛ kisi dɛ. Allahu la ilaha illa hu. Ala de ye batofɛn ye, batofɛn foyi tɛ yen fo ale Ala. Al-hayyul qayyum. Masa ɲɛnɛman don, masa duminɛ don, a tɛ sa dɛ. La ta'khudhuhu sinatun. Jinkɔn t'a minɛ. Wala nawm. Awa sinɔgɔ yɛrɛ t'a minɛ dɛ, Ala tɛ jinkɔn. Kabakolo 7 bɛ Ala bolo, dugukolo 7 bɛ Ala bolo, Ala tɛ jinkɔn dɛ. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye, mara la ani danfɛn. Awa a bɛɛ ye Ala ka danfɛn ye, a bɛɛ ye Ala ka marafɛn ye. Fɛn fɛn n'o bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ bɛ Ala de ye dɛ. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'izni. Jɔn de ye maa ye ni min bɛ deli kɛ Ala yɔrɔ la, fo a ka kɛ ni Ala ka diɲɛ ye dɛ. N'Ala yɛrɛ ye diɲɛ di maa min ma ka deli kɛ, i bɛ deli kɛ. Nka a tɛ kun maa na k'i bɛ se ka wuli ka deli kɛ ni yɛrɛ ye dɛ, lahara don na, ayi. A tɛ kun malika la, a tɛ kun ciden na, a tɛ kun maa ɲuman na, kuma tɛ maa jugu ma, ka wuli ka deli kɛ ni yɛrɛ, ayi. Fo a ka kɛ ni Ala ka diɲɛ ye. Ya'lamu ma bayna aydihim. Ala bɛ fɛn dɔn min bɛ jɔnw ɲɛkɔrɔla la. Wa ma khalfahum. Ani min b'u kɔfɛ. Wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi. Jɔnw tɛ lamɛnnikɛli kɛ ni foyi ye kabini Ala ka dɔnni na dɛ, Ala de bɛ jɔnw ka ko bɛɛ kalama. Nka jɔnw tɛ foyi dɔn Ala ka ko la dɛ. Illa bima sha'a. Ko min mana Ala yɛrɛ ja, n'a y'o dɔnni di maa min ma. وسع كرسيه السماوات والأرض ala ka kurusi yiriwara kabakolo 7 la ani dugukolo 7 la Wala. Awa dugukolo yɔrɔ fitininin de kabakolo de fɛrɛlen والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون ala ko a ye kabakolo fɛrɛ kabakolo de fɛrɛlen don dugukolo yɔrɔ fitinin de nka kabakolo n'a ka fɛrɛ bɛɛ dɛ n'i ye kabakolo 7 bila kurusi kɔnɔ a bɛ komi turusi n'i ye dɔrɔmɛ 7 jɛnsɛn a kan ɲɛ bɛ nin tabaliba min na tan nɔ nin ɲɔgɔn nɛgɛ falafalaba de bɛ kɛlɛkɛlaw bolo u b'a kɛ ka tabaw ni biɲɛw ni kisɛw kunbɛn a bɛ fɔ de ma ko turusi n'i ye dɔrɔmɛ 7 bila nin kan o jɔyɔrɔ jumɛn bɛ nin na ɔ wa n'i ye kabakolo 7 bila kurusi kɔnɔ a bɛ tɛmɛ kurusi fana n'i y'o bila larasi kɔnɔ hali a fan tɛ dɔn a bɛ komi n'i ye bolola nɛgɛ bolokala nɛgɛ n'i taara fili kulu kungoba kɔnɔ ko maa ka taa ɲini i b'a fan dɔn wa kurusi fana mana bila larasi kɔnɔ a bɛ tɛn nɔ de dɛ. ولا يؤوده حفظهما Awa kabakolo ni dugukolo a n'a kɔnɔnafɛn olu tangani tɛ ala sogo la dɛ. وهو العلي العظيم Ale de ye masa kɔrɔtalen ye ale de ye masaba ye dɛ a mankutu 10 a b'o de fɔ aya kelen in kɔnɔna na ala mankutu a bɛ mankutu ni mankutu 10 ye yan nɔ kibaruya 10 de fɔra aya kelen in kɔnɔ. لا إكراه في الدين Ala ko karabali tɛ diinɛ na dɛ. قد تبين الرشد A b'a ti awa kana bangena من الغي kanu filimantiya la dɛ maa tɛ se ka maa karaba ɲɛ bangena kaba dɛ fo ni maa min y'i tugu tile bɔra kaba tiɲɛ fɔra tiɲɛ gɛra tiɲɛ bangena nkalon fana bangena dɛ ni maa min yɛrɛ tugu sa o don dɛ ko karabali tɛ diinɛ na dɛ k'a fɔ i bɛ maa karaba ka don diinɛ na tugun o t'a tiɲɛ bangena ka bɔ filimantiya la nka nin karabali ye jumɛn ye dusukun karabali o de ko don maa tɛ se ka maa dusukun karaba k'a fɔ maa ka maa dusukun karaba ka diinɛ diyagoya don a kɔnɔ ayi a jiginna jɔn de la a jiginna madinakaw la madina arabu de sigilen tun bɛ yen ani yahudiyaw bon arabu minnu ni yahudiyaw sigilen tun bɛ ɲɔgɔn kan arabu ninnu y'u denw to yahudiyaw bolo u y'u ka u den ninnu kalan yahudiya kalan na yahudiya diinɛ na fo a minɛw na u donna yahudiya diinɛ na k'a sɔrɔ u yɛrɛ ye arabu ye bon tuma min na ni ciden hijirala ka na yɛlɛma ka na madina ciden nana ni silamɛya ye bon arabu ninnu silamɛya diyara olu ye olu donna silamɛya la bon den minnu kun donna yahudiya la sa olu ko k'u ka bɔ yahudiya la u ka don silamɛya la u k'u tɛ ha olu k'u b'u karaba k'u forɔsɛ ala y'a jigin maa tɛ se ka maa dusukun forɔsɛ koyi e yɛrɛ y'i ka den ta k'a di nazara diinɛtigiw ma a kalanna olu bolo u y'u ka diinɛ don a kun na ne k'e bɛ o b'o la o bɛ b'o la musala la dɛ fo a yɛrɛ k'i ta in faamuya de sa dɛ n'a m'i ta in faamuya i tɛ se k'a yɛlɛma dɛ o la den ko a ma i ka silamɛya diinɛ don i ka den dusukun na n'i y'i den kalan silamɛya na a mana diinɛ faamuya o kɔfɛ a k'a bɛ min kalan a k'o kalan kalan tɛ maa tiɲɛ nka n'i y'a fɔlɔ nazara kalan na ka a fɔlɔ kafiri kalan na k'a fɔlɔ yahudiya kalan na olu y'u ka diinɛ don a kunkolo la o minɛ na u y'a kalan ko ala ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ko ala ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ko lahara ko yɛrɛ tɛ yen ko arijana ko yɛrɛ tɛ yen ko tasuma ko tɛ yen o minɛ ale la kaban ne nana k'i bɛ kuma fɔ a tulo kɔrɔ a bɛ yɛlɛ i la de o ba aw kɔni kunkolo bugelen don aw kun bugelen don n'i sara kaban ka kɛ bɔgɔ ye o y'a bannen de foyi tɛ saya kɔfɛ fo bɔgɔ lafiya t'an kan an bɛ mun sali kɛ bi y'an bila o sali la wa mun bɛ sɔrɔ sali la a bɛ nin de f'i ye koyi k'i den don nazara kalan na ka diɲɛ jira la fɔlɔ diɲɛ dɔnnen kɔfɛ k'o bɛ sɔrɔ ka lahara jira la kelen kelen kɔ a si tɛ lahara ko ye diɲɛ de bɛ jira i la ko bɛɛ ye diɲɛ de ye lahara ko kuma tɛ fɔ e mɔnɔ na fo ka t'i balikuya ko kana dɔ wɛrɛ don e kunkolo la N'ala ma fara i kan e den tilali la. Ɔ olu y'u ka denw di yahudiya minnu ma, u ye yahudiya diinɛ in don u kunkolo la. Ciden nana min kɛ, o ma sɔn dɛ. K'u b'u bugɔ, k'u b'u forcé. Ala ko karabali tɛ diinɛ ko la koyi. Maa baligalen kɔfɛ e tɛ se ka foyi farasa diyagoya ka don a dusukun na tun, fo a ka min a yɛrɛ la. N'a ma min a yɛrɛ la, a t'a faamuya dɛ. I janto i den na dɛ. N'i t'a fɛ i ka den ka diinɛ ka tiɲɛ, a bila ka taa diinɛ kalanyɔrɔ la. Ala ta bɛ fɔ a ye yɔrɔ min na, cidan ta bɛ fɔ a ye yɔrɔ min na, nin bɛ bɛn o bɛ fɔ a ye yɔrɔ min na, nin tɛ bɛn o bɛ fɔ a ye yɔrɔ min na. Nka i den cɛ ka taa bila ala tɛ fɔ a ye, ciden ta tɛ fɔ a ye. Ko n'a ye a k'a ka diɲɛ dɔn dɔrɔn, n'a ye diɲɛ dɔn, diinɛ in ta man gɛlɛn o. A yɛrɛ b'a ka sali sɔrɔ, a b'o ɲɛɲini. Sali sɔrɔ o de y'a ɲɛ ye, sali sɔrɔ de y'a ɲɛ ye. Diinɛ yɛrɛ lasili ye min ye, o ma dɔn fɔlɔ. Sali bɛ fɔ yen nɔ. Ne y'a mɛn i ka sali k'a k'a sɔrɔ i bɛ lasili dɔn dɛ. Wala silamɛya ye baara baara dɛ. Maa caman ta kɛra tɔgɔ di ye dɔrɔn. N ye silamɛ dɔrɔn, n bɛ sali a baara. N'i y'a fɛn fɛn yɛrɛ ɲininka ko e silamɛya yɛrɛ ye mun ye dɛ? Misiri fa mɔgɔw, n'i ye misiri daminɛ ko yala silamɛya ye mun ye, ni maa min ma se k'a fɔ i tɛ bɔ. Mɔgɔ caman bɛ tile misiri kɔnɔ dɛ. U dun bɛɛ wolola silamɛya na ka lamɔ na fo k'u si jɛ. Nka n'u ɲininka ko silamɛya ye mun ye, u tɛ se k'a ɲɛfɔ. Ni min yɛrɛ fisayara, o n'a fɔ silamɛya kɔni ye dɛ, i ka sali ni sunkalo sera, i ka sun don, n'i ye dɔ sɔrɔ i ka taa hiji wala i ka jaga bɔ ni fɛn b'i bolo. Ni nin sera k'a ɲɛfɔ, o t'o ye. N'o tɛ ala dɔw yɛrɛ tɛ se k'o fɔ yɛrɛ. O ye silamɛya jɔsenw ye. Silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye? La ilaha illallah a kɔrɔ ye mun ye? Misiri fa mun wolola silamɛ na ka mɔ na dɛ. Ni misiri fa n'i y'a daminɛ ko maa tɛ bɔ n'i m'a kɔrɔ fɔ, a kɔrɔ yɛrɛ ye min ye k'o fɔ dɛ. La ilaha y'an gɛn ka bɔ mun de la? Illallahu ye mun sabati? La ilaha ye gɛnni de kɛ, illallahu ye sabatili kɛ. La ilaha ye mun gɛn? Illallahu a ye mun sabati? Maa bɛ misiri da sɔrɔ ka taa kɛnɛ ma, a bɛ dɔgɔya dɛ. I bɛ fɛn kɔnɔ i tɛ fɛn min dɔn, e bɛ se ka k'o ye cogo di? E ye mɔnzɔn ye, i tɛ se ka joli kɛ. Ko tayiri don, tayiri don, a tɛ kalali kɛ. E tɔgɔ kɛra tayiri. Ni mɔgɔ ko tayiri, mɔgɔ t'a lajɛ k'a bɛ kalali de kɛ, a tɛ se kalali la. Silamɛ, e tɛ silamɛya dɔn, e bɛ se ka k'o ye cogo di? I mana kɛ min kɛbaa ye, i bɛ k'o de ye. Nka tɔgɔ in gansan t'a ye dɛ. Tɔgɔ in gansan t'a ye. Ala k'an sutura. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. ومن يكفر بالطاغوت ni mɔgɔ min kafirara ni dantɛmɛ fɛnw ye, ويؤمن بالله ni ka limana ni ala ye, فقد استمسك بالعروة الوثقى. Tiɲɛ yɛrɛ la, o de ye minɛni kɛ ni juru ye, juru sɛmɛntiyalen. O de filɛ la ilaha illallah juru ye. La ilaha, batufɛn tɛ yen min batu ye tiɲɛ ye, illallahu, fo ala kelen. Foyi tɛ batu fo ala kelen. La ilaha, o bɛ batu gɛn ka bɔ fɛn bɛɛ ma. Fara tɛ bato, yiri tɛ bato, maa ɲuman tɛ bato, maa jugu tɛ bato, kaburu tɛ bato, maa ɲɛnama foyi de tɛ bato, illallahu, fo ala kelen. La ilaha bɛ batu gɛn ka bɔ fɛn bɛɛ ma. Illallahu bɛ batu sabati ala kelen. Ala kelen de bɛ bato, ala kelen de bɛ wele. Ne bɛ bato weleli, jigidon, jigisɛmɛ, kantigɛli, tanga ɲini, dafale, nin bɛɛ bɛ kɛ ala kelen de. Den bɛ tile k'a fɔ ko la ilaha illallah, e bɛ kulo bɔ danfɛnw na, i bɛ kulo bɔ suw la, sɛbɛnbaw dulolen b'i la, baganw sirilen b'i cɛ ma, kɔlɔsiba b'i tɛgɛ la. Ni maa min ye n'a fɔ ko ni ɲɔgɔn n silamɛ tɛ, k'a sɔrɔ hali diinɛ yɛrɛ lase ye min ye, a t'o dɔn. Nin ko in bɛ ɲɛnabɔ cogo di? A dɔw alimami yɛrɛ dɔ koyi, a tɛ la ilaha illallah kɔrɔ dɔn. N'i y'a dɔw ɲininka, olu b'a fɔ ko ma wɛrɛ tɛ yen fo ala. Ma wɛrɛ tɛ yen, hali n'i ye kafiri ɲininka, a t'a dɔn k'a ma ye ala ye dɛ. Kafiri salibali, e ɲininka, e ma ye jɔn ye? Jɔn de y'i da? A b'a fɔ ala. Ha, jɔni bɛ sanji jigin? O b'a fɔ ŋala. N k'u b'a fɔ sanji ma ko ŋalaji. Kafiri b'a fɔ sanji ma ko ŋalaji. Kafiri salibali. Ha, ko ni ŋala sɔnna, kafiri salibali b'o fɔ. B'a fɔ ko la ilaha illallah kɔrɔ ye ko ma tɛ yen fo ala. Ha, batuma de tɛ yen, batu fɛn de tɛ yen, foyi de tɛ batu fo ala, foyi tɛ wele fo ala, jigi tɛ don foyi la fo ala, jigiw tɛ sɛmɛ foyi la fo ala, dafalen tɛ ta foyi ye fo ala, tangaɲini tɛ kɛ ni foyi ye fo ala. La ilaha illallah kɔrɔ ye nin de. Nka n'i y'o fɔ, ee, e y'a gɛlɛya kojugu dɛ, e y'a gɛlɛya kojugu. A kɔrɔ yɛrɛ ye nin de ye o. Ni nin de ma dɔn, la i bɛ ka la ilaha illallah fɔ, e bɛ k'i dama kasi fɛn wɛrɛ la, i b'i k'i tangaɲini kɛ ni fɛn wɛrɛ ye, i b'i jigi don fɛn wɛrɛ la, hali kana hali lafiya kana sali yɛrɛ, kana sun, i ka sali t'i nafa, i ka sun tɛ fɛn ɲɛ i ye, i ka hiju taga fufalaki a dabila dɛ, k'i to ala tana wele la, k'i tɛ sɛbɛn, k'i to sɛbɛn dulon la, bagan siri la, han, jinɛ sɔnniw na, nimi nɔrɔ dɔn na, i ka sali dabila. Ka taa dɛgɛninw bɔ ntigiɲɛso la, han, ka taa baganw katigɛ bajiw la, kɔjiw la, e silamitɔ, i ka sali dabila. Sali t'i ye, sali tɛ foyi ɲɛ ye. N'u y'i nɛgɛ ko n'i bɛ sali ko silamɛ de ye, ɔ, n'i bɛ sali, silamɛw tɛna sali la. I ka sali kɔni nafa bɛ kɔ ye. N'i bɛ sali, silamɛw bɛ sali la, nka a banna dɛ, i su kafiri su, arijana ko kuma t'a la dɛ. Ni ala ni dɔwɛrɛ b'i bolo dɔrɔn, e sen tɛ foyi la lahara. A dabila dɛ, bɛɛ b'a kɛ, o t'a to i b'a kɛ dɛ. N'i y'a kɛ ko bɛɛ b'a kɛ, ɛɛ, bɛɛ mana taa yɔrɔ min na, fana bɛ taa yen nɔ. Kana siga o la fiyewu. Wa ala ko ni maa min ni e ye nin minɛ, la ilaha illallah juru, n'i y'o minɛ, i ye juru sɛmɛntiyalen minɛ, aa, la nfisama laha, tigɛli t'o ye dɛ, o b'i se ala ma. La ilaha illallah juru, n'i y'o minɛ, o b'i lase ala ma, o tɛ tigɛ dɛ. Aa, nka kaari kaari yɛrɛ, kaarun yɛrɛ, han, kaarun yɛrɛ, ee, kaarun yɛrɛ, olu kɛra yɛrɛ ye don jumɛn? Jɔn de y'o tɔgɔ fɔ? Jɔn de y'o tɔgɔ mɛn? Ha ha, ni ala ka juru minɛ, ala kelen, a, o juru tɛ tigɛ. Nka ala ni dɔ wɛrɛ, ɛɛ, bi ma to a tigɛra wa. N'a bɛ tigɛ fana, a b'i fili i kɔ de kan koyi. N'i kɔ ma kari, kan bɛ kari. Ala ni dɔ wɛrɛ, ala ni kaariw, a tɛ taa ne ye yɔrɔ si, yɔrɔ si. والله ala سميع عليم. Mɛnni masa dɔn, dɔnni masa dɔn. الله ولي الذين آمنوا. Ala de ye mɔgɔw bisiba ye, maa minnu limaniyara. يخرجهم من الظلمات Ala bɛ wɔ awa kafiriya dibiw la إلى ani filankafiya النور. Dibiw la ka taa nɔrɔ la, n'o ye tiɲɛ ye, n'o ye ala kɛlɛmantiya sira ye. Ala b'o bɔ fili siraw de ye, dibi siraw ye. Ala kɛlɛmantiya sira, o de ye nɔrɔ sira ye. والذين Nka كفروا maa minnu kafiriyara, أولياؤهم الطاغوت. Olu bisibaw ye dantɛmɛfɛnw de ye dɛ, u bɛ tugu fɛn wɛrɛw de kɔ mun tɛ ala ye, han. يخرجونهم من النور O ɲɛmaa jugu ninnu b'u bɔ awa nɔrɔ la, n'o ye sira ɲuman ye, إلى الظلمات. Ka taa dibi sira ma, n'o ye fili siraw ye dɛ. A ɲɛmaa jugu, n'i tugura a kɔ, a b'i bɔ tiɲɛ na dɛ, a b'i bɔ ala ta in na, a b'i bɔ ciden ta na. I ka diina ha, a sɛgɛsɛgɛ dɛ. I b'a kalan maa min fɛ, i b'a ɲɛɲini maa min fɛ, a sɛgɛsɛgɛ dɛ. Bɛɛ tɛ diina kalanbaa ye dɛ. Ɛ, maa min yɛrɛ fililen don, a tɛ tawhidi dɔn, han, ka bɔ sirikuya la, a tɛ sunna dɔn ka bɔ bidiya la, e taara k'i taa i k'i taa i ka diina kalan o fɛ, a bɛ mun f'i ye? A bɛ kalan mun na? Han, nin de ye filankafoya ye, ale t'o dɔn. Nin de ye tawhidi ye, a t'o dɔn. La ilaha illallah min yɛrɛ, a t'o kɔrɔ dɔn. Muhammadu rasulullah yɛrɛ ye min ye, a t'o kɔrɔ dɔn. A tɛ sunna ni bidiya dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Ale fɛ, a bɛɛ ka kan. Ko ni bidiya yɛrɛ mɛnna, n'a kɔrɔla, n'a ye san 20 bɔ ka ban wala san 40, k'a farala sunna kan, k'a ni sunna bɛɛ kɛlɛ. E bɛna taa k'i bɛ taa diinɛ kalan o fɛ, a b'i kalan mun na? I b'i kalan fili de la dɛ. Aa, i b'i kalan fili de la. O la, ɲɛmɔgɔ jugu, u b'i bɔ sira ɲuman de kan k'i lataa dibi kɔnɔ. N'i dalen bɛ mɔgɔ mɔgɔ la n'a ma tiɲɛ f'i ye i bɛ sa nkalon na dɛ. E dalen bɛ nin na han, e bɛ k'o ɲini k'a tɛ ka tiɲɛ f'i ye, e b'o nkalon na wa? I bɛ sa nkalon na. N'o tɛ tiɲɛ dogolen tɛ o, tiɲɛ tɛ dogolen tɛ dɛ. N'i ye dɔ ɲininka n'a ma tiɲɛ f'i ye, taa dɔ wɛrɛ ɲininka. N'o ma tiɲɛ f'i ye, taa dɔ wɛrɛ ɲininka. I bɛ ku tiɲɛ na n'i tiɲɛ ɲinitɔ don. Nka n'e tiɲɛ ɲinitɔ tɛ fo kari, kari ye min fɔ o y'an ta ye, kari ta de y'an ta ye, anw bɛ kari de nɔfɛ, anw bɛ kari de nɔfɛ. N'i bɛ kari nɔfɛ, i ma kari ta yɔrɔ ye fɔlɔ, taa yɔrɔ min na i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yen. Aw bɛ kari de nɔfɛ. Kari tɔgɔ fɔra wa tɛra jamu de fɔra? Han, i t'i ka diinɛ ɲɛɲini yanni saya ka ku i la. Mɔgɔ ka diinɛ i ka halala de, i ka halala dɔn. I kelen pe de bɛ taa da i kaburu kɔnɔ. I ka diinɛ ɲɛɲini dɛ, i bɛ taa ni min ye yen nɔ dɛ, kaburu kɔnɔna na ni min bɛ taa ɲɛɲini dɛ. Nka ka sigi nɔ na, kari ye min fɔ o ye wulibali de, o ye wulibali de, o ye wulibali de. Jɔn de y'a f'i ye wulibali? Wulibali y'Ala de ciden ta de, ale b'o f'i ye o, a y'a yɛrɛ ta de f'i ye. Ko karamɔgɔba dɔ ko ten nɔ, e karamɔgɔba dɔ de ta fɔ ye wulibali. Bi ma ta wulila n y'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn, o de bɛ laban. أولئك أصحاب النار. Olu de ye tasuma donkɛw ye dɛ. هم فيها خالدون. Dumɛba ye tasuma kɔnɔ, Ala k'an kisi o ma. Ɲɛmaa jugu n'i tugura a kɔ, a bɛ t'i bila fili sira de la dɛ. Wa n'i dun sara fili sira la, i bɛ taa tasuma de la. K'a fɔ kari ye n fili, o tɛ fuja ye dɛ. Munna yɛrɛ ma kalan, munna yɛrɛ ma wuli k'a ɲɛɲini? Kari de ye n fili, o tɛ fuja ye maa bolo sini dɛ. ألم تر إلى الذي yala i ma yeli kɛ ka taa maa ma wa حاج إبراهيم min ye Ibrahima sɔsɔ في ɲɛ ربه an mari la, n'o ye Namurudu bun Kanana ye. An ko masakɛ naani olu de ye diɲɛ bɛɛ mara. Awa silamɛ fila ani kafiri fila. Silamɛ fila in kun ye awa Nabilayi Sulemana ani Zulkarnain ye. Ɔ kafiri fila in Buktu Nasiri ani Namurudu bun Kanana. Namurudu bun Kanana ale kun ye awa masakɛ ye, a ye diɲɛ bɛɛ mara. Nka ale kun ye nalomaba ye, a kun man kegu. Nka n'a ka nalomaya in bɛɛ, a ye diɲɛ bɛɛ mara, ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ masakɛba kelen ye. O kɛra Nabilayi Ibrahima tile la. A ka masaya bonyana min kɛ, n'a ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a labanna ka Ala y'a yɛrɛ wele ko ale yɛrɛ de ye Ala ye. Ko bɛɛ k'ale wele ko ma. Wa a ka jamana kɔnɔ kun b'a wele o la koyi. Nabilayi Ibrahima nana ci min kɛ sa, o de nana fɔ ko Ala bɛ yen, n'o ye Alaba ye, o de ye diɲɛ bɛɛ dan. Ko Namurudu t'o ye. Ko Namurudu tɛ Ala ye, k'o tɛ Ala ye dɛ, Ala bɛ yen. Awa o kibaruya taara se masakɛ ma, masakɛ ye Ibrahima wele. أنا آتاه الله الملك Ala ko yala i ma yeli ka taa maa ma min ye Ibrahima sɔsɔɲɔgɔnya a mari ka ko la, k'a fɔ ko Ala ye masaya d'ale ma, diɲɛ masaya fitinin o dir'e ale ma sa, ale ye Ibrahima sɔsɔ Ala ko yɛrɛ la, ko Ala ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ, k'ale yɛrɛ de ye Ala ye. إذ قال إبراهيم Tuma taasi Ibrahima ko ربي الذي ne mari de ye masa ye, يحيي ويميت masa min bɛ ɲɛnamayali kɛ n'a bɛ saya kɛ, min bɛ fɛnw ɲɛnamaya ka tila k'u faga, ka fɛnw faga ka tila k'u ɲɛnamaya, ne ma ye o de ye dɛ. قال أنا أحيي وأميت. Namurudu ko ko ne de bɛ ɲɛnamayali kɛ, ne bɛ saya kɛ o, i ma ye ne de ye, ne de ye masakɛ ye, jamana in bɛɛ ye ne de ta ye. N'i ye kamalen fila wele ka bɔ kaso la sisan, u nana jɔ ɲɛkɔrɔ, n k'u ma a ye kelen kun tigɛ, u y'o kun caro ka bɔ a la. N ko kelen ma, e ka taa, n y'i bila, o taara. Ko n ma nin faga, a ma nin ɲɛnamaya wa? Jɔn bɛ se k'o kɛ jamana kɔnɔ? Ne tɛ. I bɛ se ka kamalen fila wele sisan, n bɛ kelen kun caro ka bɔ a la, n bɛ kelen bila, n ye nin faga, n ye nin ɲɛnamaya, o loi bɛ ne kelen de bolo, o ɲamana bɛ ne de bolo, maa tɛ se ka ɲininka, ne de ye Ala ye. قال إبراهيم Ayiwa i b'a se Ibrahima ko n y'o faamuya. Ibrahima k'a ma فإن الله يأتي بالشمس من a ko المشرق ne ma ye min ye, o ye Ala de ye, Ala de bɛ na ni tile ye ka bɔ kɔrɔn fɛ don o don. فأت بها من المغرب N'e ko e de ye Ala ye, e kana ni tile ye ka bɔ tilebin fɛ sini, an k'a ye. فبهت الذي كفر kuma tigɛra cɛ da la min kafirara kuma tigɛra da la ma se ka foyi fɔ n'a ko sini bɛ tile bɔ tilebi fɛ mɔgɔ tɛna sini kɔnɔ n'a ma bɔ a fɛ don o tɛna dɔn nkalontigɛla ye n'a ko n tɛ t'o la Ibrahima tɛna fɔ awɔ e tɛ ne ma ye a y'i da de sa a da yɛlɛlen tora Ibrahima ko ne ma ye Ala ye Ala min bɛ na ni tile ye don o don ka bɔ kɔrɔn fɛ n'a sɔrɔ e de y'o ye sini e kana n'a ye tilebi fɛ n'a dɔn k'e don kuma tigɛra a da la a y'o kuma bila pewu ka kuma wɛrɛ ta kɔni kuma tigɛra a da la ma se k'o jaabi a tora a ka nin nalomaya ko in na Ibrahima yɛrɛ u ye bɛnkan ta ko ka Ibrahima jɛni a ɲɛnɛma o jɛni ma foyi kɛ Ibrahima na Ibrahima pɔrɔkɔtɔlen min kɛ o Ibrahima ye jamana yɛrɛ bila ka taa diɲɛ fan wɛrɛ nka k'a to a ka nalomaya in na ale yɛrɛ ko ko ale de ye Ala ye ko diɲɛ bɛɛ mara b'ale de bolo a tɔɔrɔ la Ala b'a fɛ ka a faga don min na waati min na Ala ye mun bila danfɛn lafulenni sɔsɔ hakili a bɛ b'o dɔn dɛ o ye yɔrɔ bɛɛ labɔ sisan sɔsɔden kelen Ala y'o de ci a ma o nana don a nun fɛ ka yɛlɛ ka taa fo a kunkolo sɛmɛ na sɔsɔ balolen a taara fo a kunkolo sɛmɛ na n'o ma ko sera dumuni na tuma min na o bɛ se a kunkolo sɛmɛ na k'o dunni daminɛ n'o daminɛna a tɔɔrɔ daminɛna sa dɛ a b'a fɔ k'u k'a kunkolo gosi u b'a kunkolo gosi k'a gosi k'a gosi fo sɔsɔ in ka da n'o fɔra tuma min na n'o dara a bɛ lafiya dɔɔnin o gosili labanna ka kunkolo in fan bɛɛ funu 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 k'a bɛɛ kɛ jeli ye a yɛrɛ laban ko awa ko ale ni kunkolo in tolila k'u k'a lajɛ ko kunkolo kura dilan min cɛ ka ɲi n'o ka ɲi kosɛbɛ ko k'a kunkolo falen mɔgɔ tɛ se k'a sɔsɔ ale yɛrɛ ko ale de ye Ala ye n'a ko tɛ kunkolo tigɛli b'o faga wa kunkolo tigɛli t'o faga o u ye sanu kunkolo dilan kunkolo cɛɲiba ka n'o jira a yɛrɛ la nin bɛ cogo di ko nin ka ɲi a yɛrɛ ye ɲɛwɛrɛ di k'u k'ale kun in tigɛ ko ka nin nɔrɔ a nɔ na ko n'o tɛ nin kunkolo in toli la ko nin y'a sɛgɛn a y'a fɔ cogo min na olu y'a kɛ de koyi i ye kunkolo in tigɛ k'u bɛ kura in nɔrɔ a la bi m'a to a taara a ye yan to wa ko labanna tan na e de ko ko ye awa Ala ye sɔsɔni kelen e ma se k'i yɛrɛ sɔrɔ o la ni Ala in bɛ se dɛ sɔsɔni kelen a kun tigɛra n'o de ye wa a tora a la koyi a sara dɛ wallahu Ala la yahdi alqawma adh-dhalimin Ala tɛ mɔgɔ kana mun kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye a jaabi ɲuman ayi ni Ala kɛlɛman ta t'i bolo jaabi ɲuman i tɛ se k'a sɔrɔ ni awa mɔgɔ o mɔgɔ n'aw cora ɲɔgɔn na tant que ni Ala kɛlɛman ta bɛ maa min bolo a b'i bi dɛ Ala kɛlɛmantiya maa min y'a faamuya a kalanbali min kalannen don i b'a bi a ka kitabu cɛma koyi kalanba bɛɛ dalen b'a la k'a kalannen don kitabu b'a bolo a sigilen b'a ka kitabu cɛma e kalanbali min ye tawhidi faamuya ni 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 filan ka fɔ musirikin kalanba in n sigilen a ka kitabu kɔnɔ i b'a bi a ka hɛrɛ bɛ a k'a da de nka n'a kumana dɔrɔn a bɛ maloya naam أو كالذي مر على قرية ولا قم ما كبريا ما من تمنا دغما وهي خاوية كاتو دغوي أبينندو على عروشها أكون كده وهي أوزيري أوزيري على كنيه أو ما نيمانيا لو فلسطين دغو أنكو كافر ما سكوا ويا بني إسرائيل كوكا جمانة وياتشي وكا دغوبا نو قدسي دغوي فلسطين دغو وياتشي كاكي بوكو بوكو كافلين كلوتشي k'a fa ta bɛɛ fa nin duguba in nin silamɛ duguba in nin diinɛ duguba in k'a ci ka misiri ci k'a filenkolo ci ka taa k'a to ten ɔ Uzeri ale kun ye maa ye ale kun ye Tawureta kitabu durusi nka a kun taamana dugu in cili y'a sɔrɔ ale tɛ yen i ye dugu in ci k'a filenkolo ci k'a maa bɛɛ fa min bolila o bolila min kisira o kisira i y'a bɛɛ ci ɔ ale de nana sa Ka n'a sɔrɔ dugu in cilen bɛ o ci cogo in na, nin duguba in a bɛɛ cira. Ale nana a b'a ka fali kan, a nana jɔ ka dugu in tonbolama lajɛ, a maa bɛɛ sara. K'ale bɛ nin dugu ɲɛnamaya cogo di? A kabakoyara. Ɔ, ala tɛna k'ale yɛrɛ fa, ala bɛna o kisa de fɔ yan nɔ. قال أنى يحيي هذه الله. A ko ala bɛ nin dugu in ɲɛnamaya cogo di بعد موتها؟ A salen kɔfɛ nin cogo in na. فأماته الله 100 عام. Ala yɛrɛ, ala y'ale yɛrɛ faatu san 100. ثم بعثه. O kɔfɛ ka tila k'a kunu. Ale bɛ kabako la, ala y'ale faatu, a y'a sɔrɔ a b'a ka fali kan. Ale sara, a ka falinin sara. San 100 k'u fɛn bɛɛ yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye. Ɔhɔ. قال كم لبثت؟ San 100 dafalen kɔ, ala sɔrɔla k'ale kunu. Aa, wara ka mɔgɔ caman min b'a ɲininka, ka malika caman o bɛ na hadamaden sawura la k'a ɲininka ko yala e ye san joli kɛ saya in na? Sabu ale kununen san 100 in kɔnɔ, i y'a sɔrɔ israɛlɛnw seginna ka na, mun bolila k'u yɛrɛ sɔrɔ, olu bugunna ka caya ka segin ka na u ka dugukɔrɔ la, ka na dugu in wuli k'a jɔ kura ye. N'i nana, i b'a fɔ ko dugu in ma deli ka ci, ka dugu in fa mɔgɔ la san 100 kɔnɔna na. Ale bɛ kunu waati min na, o y'a sɔrɔ dugu jɔra a jɔcogo kɔrɔ la. Misiri don wa, dugu yɛrɛ don wa, a fa cogo don hadamaden na wa, san 100 kɔnɔna na, o bɛɛ ko bɛɛ seginna a cogo la. Ale kunnen min kɛ, a ala ye maa bila k'a ɲininka ko e ye joli kɛ saya in kɔnɔ? Nin bɛɛ ye mawtul azab ye. A bɛ fɔ mawtul azab la, awa, sabu awa a si kun ma ban. قال لبثت يوما أو بعض يوم. A mɔgɔ dɔ y'a ɲininka ko e kun sara, k'i ye joli kɛ saya la? Ah, a ko ale kɔni don kelen wala don tilancɛ. N'a sɔrɔ n'a sara sɔgɔma fɛ, n'a wulila wula fɛ, a ko don tilancɛ. N'a sɔrɔ a sara sɔgɔma fɛ, a wulila sɔgɔma fɛ, a ko a don kelen k'ale ye de kɛ. Sabu ni maa min sara, i ka mɛnni saya la, i t'a dɔn. I mana hali san 1000 kɛ, i salen don. Maa minnu saya ka ca san 1000 ye, n'i y'o kunu bi, a bɛ k'u ɲɛna ko sara bi. N'i salen bɛ, a bɛ komi i bɛ sunɔgɔ de la. Ni maa bɛ sunɔgɔ la, mɛnna sunɔgɔ la, i t'o dɔn. N'i ye mɔntɔrɔ lajɛ dɛ, e datɔ la, i dara lɛri min, i y'o lajɛ, i kununen, i mana mɔntɔrɔ lajɛ, i b'a fɔ e ja ne mɛnna sunɔgɔ la koyi. N'i ye ɛri 3 bɛɛ de kɛ sunɔgɔ la, i bɛ kabako. N'o tɛ k'e to sunɔgɔ la, i ye hakɛ min kɛ, i t'a dɔn yɛrɛ, fo n'i ye lɛri lajɛ. Wa sabatɔ fana bɛ ten. Ni maa min sara, hali n'a ye san 1000 kɛ, n'i y'a kunu bi dɔrɔn, a b'a k'a ɲɛna k'a sara bi dɛ, a t'a dɔn k'ale mɛnna saya la yɛrɛ. O la nin ye san 100 de kɛ saya la. A kununen min kɛ, a ɲininkalen, a ko ko ale kɔni don kelen wala don tilancɛ. قال بل لبثت 100 عام. Malika k'a ma o bila, i ye san 100 de kɛ saya la. فانظر E ka filɛli kɛ إلى طعامك ka t'i ka dumuni ma وشرابك ani ka minfɛn لم يتسنه. A ma hali yɛlɛma. A y'a sɔrɔ butali dɔ tun b'a bolo, jiriden dɔ tun b'a bolo, dɔw ko o ye toro ye, toro dɔ tun b'a bolo la. Ɔ, a ka ji a n'a ka dumuni kɔni, o si ma tiɲɛ san 100 in kɔnɔna na. Butali n kɔnɔ, fɛn foyi ma tiɲɛ. Ji tora a cogo la, jiriden in fana tora a cogo la. O la diɲɛ dilanlikɛlaw, i b'a ye u bɛ yiridenw, u bɛ fɛn dɔ de k'u la k'u bila boîte kɔnɔ, u bɛ se ka kalo jate kɛ, a dɔw bɛ se ka san jate kɛ, o tɛ tiɲɛ. Ni fana ji, awa, ni fɛn wɛrɛ t'a la, ji a tɛ tiɲɛ n'a bɛ sago sago fɛn ɲuman na. San 100, ji ma tiɲɛ, jiriden in fana ma tiɲɛ. وانظر إلى حمارك. I ka filɛli kɛ ka t'i ka fali ma. ولنجعلك آية للناس. Ani kɛ kabako ye mɔgɔ ye. O y'a sɔrɔ a ka fali o sara, o bɛɛ bɔgɔlama de dalen don, nka ala ye fali fana kunu a yɛrɛ ɲɛna dɛ. وانظر I ka filɛli kɛ إلى العظام ka taa kolow ma كيف ننشزها cogo di n'an b'o kɔrɔta aa ni kununu bɛ kɛ kolo fɔlɔ de bɛ kunu ka ɲɔgɔn minɛ fali in kolo a bɛɛ de wulila ka ɲɔgɔn minɛ a kolo jalan dama o dafara wara fasaw ni bu olu ka sɔrɔ ka don a la k'a dafa golo k'a dafa a dafara a cogo la kaba fali kasira a y'a minɛ ka yɛlɛ a kan a ka fali kɔrɔli yɛrɛ dɔ koyi kɛra kabakoba ye a kunna a yɛrɛ ɲɛna k'a kolo dama sogolo ɲɔgɔn kan a k'o jɔlen ɲɛ kolo dama bu ni fasaw ka don a la ani golo a dafara yɔrɔ min na dɔrɔn a kasira na ثم نكسوها o لحما kɔfɛ an n'a fɛɛrɛ bɔ sogo la فلما تبين له mun na n'a bangena a ye قال أعلم أن الله على كل شيء ko قدير ne y'a dɔn sisan ka fɔ ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan fɛn tɛ ala kɛɲɛ dɛ ɔrɔ a y'a ka falenni minɛ a yɛlɛnna k'a donna dugu kɔnɔ dugu falen bɛ tewu a cogo la bɔn ale nalen min kɛ n'o ye Uzɛri ye a mɔgɔw y'a bisimila a kɛra kabakoba ye to a y'a sɔrɔ kɛlɛba minnu kun kɛra ka tɛmɛ o y'u ka kalaba kɔrɔw fa Tawureta durusilen tun bɛ fɛn fɛn bolo o bɛɛ sara Tawureta kitabu yɛrɛ tununna u faralen ɲɔgɔn kan dugu kɔnɔ ka dugu sigi kura ye min kɛ ko ka na ni Tawureta ye Tawureta ma sɔrɔ maa si bolo bɔn i b'a sɔrɔ dɔ fitinin durusilen bɛ nin bolo fitinin bɛ nin bolo fitinin bɛ nin bolo i y'olu sɛbɛ sɛbɛ nka a bɛɛ ma sɔrɔ o tuma na Uzɛri nana sa Tawureta bɛɛ tun b'ale kunkolo la ale de nana sa ka n'a kalan u y'a bɛɛ sɛbɛ foyi m'a jɛ a u tɛna k'a fɔ ko Uzɛri ye Ala den de ye ko Ala ka kitabu kun tununna f'a y'a den bila ka na mɔgɔw kalan a la Uzɛri ka aladenya a yahudiyaw fɛ a daminɛna tan nɔ Tawureta kun tununna yahudiyaw la sabu u ka maakɔrɔ bɛɛ kun tora fɛn fɛn kun ye kalanbaaba ye olu bɛɛ tora kɛlɛ la ɔ kafiri ninnu nana ka dugu ci bugubugu de k'a filenkolo ci k'u ka kitabu bɛɛ tiɲɛ ka taa n'u ka makoɲɛminɛ bɛɛ o tuma na n'u nana dugu kunun kura ye sa Tawureta ma sɔrɔ a dafalen ɔ ale nana min kɛ Uzɛri nana min kɛ sa o ye Tawureta bɛɛ kalan ja bɛɛ b'o kunkolo la a dafalen sɔrɔla ko Ala ka kitabu kun tununna k'a y'a den bila ka na n'a ye wala ko Uzɛri ko Ala den don ko Ala den tɛ dɛ O kabara la kojugu. O do kɛ o kabakoyara a la dɛ وإذ قال إبراهيم Ala ko tuma ta sini Ibrahima ko رب n kama a ko n tigi Ala أرني كيف تحيي الموتى jirali kɛ n na i bɛ safurew ɲɛnamaya cogo di قال Ala ko أولم a تؤمن ko Ibrahima ɔrɔ i ma limaniya de قال o de bɛ ɲɛnamaya بلى cogo min na e bɛ jirali kɛ Ibrahima ko naamu tiɲɛ n limaniyalen don dɛ ولكن ليطمئن قلبي nka walasa n dusukun ka mafantiya laysa al-khabaru kal yaqin kibaruya ni ɲɛnajɛli ɲɛnaye o tɛ kelen ye n b'a fɛ n yɛrɛ de ka fɛn salen ye a ka tila ka kunu ɲɛna قال فخذ أربعة قال فخذ أربعة من الطير wa Ala ko naani minɛ kɔnɔ na kɔnɔ fasɔn naani minɛ فصرهن i إليك k'olu la ka fɔ kan'i ma i bɛ kɔnɔ sugu naani i b'o minɛ a ye kɔnɔ sugu naani minɛ k'olu kan tigɛ awa k'u u sogo ni o bu ni o si k'a bɛɛ susu ɲɔgɔn na k'a bɛɛ nɔɔni ɲɔgɔn na kɔnɔ suguya naani mun tɛ suguya kelen ye dɔw ko dɔnɔnkɔrɔ k'o kun b'a la a dɔw fana ko awa tawusu kɔnɔ k'o kun b'a la awa ntufani k'o kun b'a la kɔnɔ fasɔn naani mun tɛ suguya kelen ye o ye dɔ dɔnɔ ye a ye o de faga k'u kunkolo naani minɛ a bolo k'a to bɛɛ susu k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na o kolow ni o buw ni o si k'a bɛɛ susu ni ɲɔgɔn ye ɔ Ala ko i k'o kɛ nin ye kɔlɔn sugu naani minɛ i b'o o la k'a fɔ kan'i ma ثم اجعل على كل جبل منهن جزعا. O kɔfɛ i ka tilayɔrɔ kɛ kulu bɛɛ kan kura dɛ bɛ kulu naani fara naani i b'o siri i bɛ sogo ninnu tila u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ sogo in dɔ bila kulu naani kelen kelen bɛɛ kan. ثم ادعهن. O kɔfɛ i k'u wele. يأتينك سعيا. U bɛna i ma teliya la. واعلم أن الله عزيز حكيم. I k'a dɔn Ala de ye se masa ye, ale ye kodɔn masa ye, wa a y'a kɛ ten. A ye kɔnɔ naani kunkolo minɛ a fɛ k'u susu fo k'u nugu k'u kɔlɔ n'u bu ni u si bɛɛ da ɲɔgɔn na. Tɔngɔnɔ ani tawusu kɔnɔ ani tufani ani dɔnɔnkɔrɔ, awa o kunkolo naani b'a bolo min kɛ n'a ko dɔnɔ dɔnɔ si n'a bu ni a kɔlɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na nɔrɔ dɔnɔ kunkolo la, o bɛ kasi a b'o bila. N'a ko awa ntufani ntufani si n'a a golo a ku ni a golo ni a kolo n'a fɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ o bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kunkolo la, o bɛ kasi a b'o bila. A y'u bɛɛ kelen kelen wolo ten, awa o dafara a yɛrɛ ɲɛna. U salen ko fo k'u susu k'u fɛn bɛɛ nɔɔni ɲɔgɔn na, u bɛɛ ɲɛnamayara. Kɔnɔ naani bɛɛ Ala y'o kɛ Ibrahima ye. مثل الذين ينفقون أموالهم. Ala ko mɔgɔ misali mun b'u ka nafolo dépasser. في سبيل الله. Ala ka sira la. كمثل حبة. A bɛ komi fɛn kisɛ kelen. أنبتت 7 سنابل. Min ye awa tɔnsɔn 7 falen. في كل سنبلة 100 حبة. Tɔnsɔn kelen kelen kisɛ 100 b'a la. Ɲuman kelen Ala b'a sara fo 700. Ko ɲumankɛla a misali bɛ komi sɛnɛkɛla de. Sɛnɛkɛla n'i ye kisɛ kelen dan, o kisɛ kelen mana falen a bɛ se ka ni tɔnsɔn 7 ye. Tɔnsɔn kelen kelen kisɛ 100 bɛ se ka ye o la. O la sɛnɛkɛla ka sɛnɛfɛn bɛ bugu cogo min na dɛ, ɲumankɛla fana ka ɲuman bɛ bugu tɛ Ala yɔrɔ la. Kisɛ kelen a bɛ sara fo kisɛ 700. Sɛnɛkɛla dun n'ale ka ɲɔ kisɛ kelen nana ni kisɛ 700 ye, a b'a fɔ k'a ka ɲɔ man ɲi. Ɲɔ tɔnsɔn i mana lajɛ kisɛ 100 dɔrɔn de b'a la, i b'a fɔ k'i ka ɲɔ man ɲi. Wa sɛnɛkɛla ka fɛn bɛ bugu cogo min na, Ala fana bɛ ɲumankɛla ka ɲuman bugu tɛ n'o tɛ dɛ. والله يضاعف لمن يشاء. Ala b'a jidi k'a bugu maa ye maa min y'a ja. والله واسع عليم. Ala yiriwa masa de Ala ye dɔnni masa de dɛ, ɲuman kɛlen o de ka gɛlɛn. N'o tɛ n'i ye ɲuman kelen kɛ Ala b'a sara f'a ɲɔgɔn 700 f'a ɲɔgɔn 20,000. الذين ينفقون أموالهم. Maa min b'u ka nafolo dépasser. في سبيل الله. Ala ka sira la. ثم لا يتبعون ما. O kɔfɛ n'u tuguli i tɛ tuguli kɛ fɛn na. أنفقوا I ye min منا. dépasser i tɛ kunnadali tugu a kɔ. ولا أذى. U tɛ tɔɔrɔ tugu a kɔ. لهم أجرهم عند Olu ربهم. kɔni ka sara b'u ye u mari yɔrɔ la. ولا خوف عليهم. Siran tɛ olu ma. ولا هم U ma يحزنون. kɛ yɛrɛ ye k'u bɛ fujunu. قول معروف. Kuma ɲuman. ومغفرة. Ani yafa. خير من صدقة. O ka fisa ka tɛmɛ saraka ma. يتبعها أذى. Tɔɔrɔ bɛ tugu saraka min kɔ dɛ. والله Ala. غني حليم. Kaari masa dɔ muɲu masa dɔ dɛ. I ka kuma ɲuman fɔ maa ye. N'a ye ɲɔgɔn ye i k'a kunbɛn ni kuma duman ye. Han i ka tɔɔrɔ kana s'a ma. O ka fisa i ka ɲuman kɛ maa ye ka tila k'a kunnada dɛ. Wala ka ɲuman kɛ maa ye ka tila k'a tɔɔrɔ. Ne maa ɲumanya kɛ maa ye ka tila k'a kunnada i ka baara tiɲɛ dɛ, i ka baraji tiɲɛna. Bi sera dɛ, kan'a fɔ. Ni ne kun tɛ, kan'a fɔ dɛ. N'i y'a fɔ i ka ɲuman bɛɛ tiɲɛ dɛ. Kana ɲuman yɛrɛ kɛ maa ye. Mɔgɔ kunbɛn ni musalaha ye, i ka ɲuman fɔ maaw ye. O ka fisa i ka ɲuman kɛ maa ye ka tila k'a tigi tɔɔrɔ dɛ. يا أيها الذين آمنوا. A mɔgɔ minnu limaniyara a bɛ wele. لا تبطلوا صدقاتكم. A kana ka sarakaw tiɲɛ. بالمن. Ni kunnadali ye. والأذى. Ani tɔɔrɔ dɛ. كالذي. O misali bɛ komi maa min. ينفق ماله. Maa min b'a ka nafolo dépasser. رئاء الناس. Mɔgɔw ka yɛrɛ yira kama nin ye baara kɛ yɛrɛ yira kama i ka baara kɛra fu ye kɛra gansan ye. ولا يؤمن بالله n'a tɛ limaniya ni Ala ye واليوم ani don الآخر laban, فمثله o tigi misaliya كمثل a صفوان bɛ komi fara fɛɛrɛnen عليه تراب ni fuguri b'a kan, فأصابه ni وابل sanjiba y'o sɔrɔ, فتركه a y'o صلدا. jɛlen to dɛ. Ni sanjiba, n'i ye fuguri kɛ fara fɛɛrɛnen kan, fara nugulen, sanjiba nana o gosi, o ye fɛn to a kan wa? A bɛ cɛncɛn in bɛɛ fura ka bɔ a kan. O la ni maa min fana n'i ye baara kɛ yɛrɛ yira kama ani tɔgɔ ɲini kama, a b'i ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ ten nɔ. Wala i ye baara kɛ ka kunnadali kɛ, wala ka baara kɛ ka tila k'a tigi tɔɔrɔ, a b'i ka baara ɲuman tiɲɛ dɛ. I n'a fɔ ni sanjiba nana cɛncɛn sɔrɔ fara fɛnɛnɛ kan, a b'a bɛɛ ko ka bɔ a kan dɛ. لا يقدرون على شيء O tɛ se foyi ma مما كسبوا. fɛn na u ye min baara, o cɛncɛn in sanji taara n'a bɛɛ ye. N'i k'i b'a bɛɛ ɲini, i tɛ hali kisɛ kelen sɔrɔ a la dɛ. والله لا يهدي القوم الكافرين. Ala tɛ mɔgɔw kana mun kɛra fisiringalew ye. ومثل الذين Mɔgɔw mankutu ينفقون أموالهم mun b'u ka nafolo dépenser ابتغاء مرضات الله Ala diɲɛ ɲini kama وتثبيتا من ani sabatili أنفسهم ka b'u yɛrɛ kun na, كمثل جنة olu misali bɛ komi nakɔ fɔlɔ بربوة n'a bɛ cɛncɛnma yɔrɔ la, أصابها ni وابل sanjiba y'a sɔrɔ, فآتت a ye أكلها dili kɛ a denw na, فآتت a أكلها y'a yiridenw di ضعفين. a ɲɔgɔnna fila. A kun kan ka den min kɛ, a y'o doublé. Aa, sabu a sigiyɔrɔ ka di a la, sanji fana nana, sanjiba nana. فإن لم يصبها Ni وابل sanjiba yɛrɛ m'a sɔrɔ, فطل. aa, san furufuru, san misɛnmanin y'a sɔrɔ, a ye dɔ kɛ. والله Ala بما تعملون i بصير. ye b'a dɔn ni fɛn ye a bɛ min baara dɛ. أيود أحدكم Ɲumankɛla, i tɛ pɛrɛdi. Ɲumankɛla bɛ komi nakɔforotigi. Nakɔforotigi, n'i ka nakɔ, i ka jiri fɔrɔ a sigiyɔrɔ ka ɲi, sanji nana o, sanji ma ɲana, a bɛ den kɛ. Ni sanji nana san min na, a den bɛ caya, a bɛ komi a k'a den ɲɔgɔn fila kɛ. Nka ni sanji ma na, ni nakɔ jiri fɔrɔ n'a sigiyɔrɔ ka ɲi, a bɛ den kɛ dɛ. Wa ɲumankɛla fana ka ɲuman bɛ ten. Ɲuman ɲuman n'i y'a kɛ k'a kalasi, tɔgɔ ɲini t'a la, yɛrɛ yɛrɛ t'a la, wa o ɲuman, o tigi b'a o tigi tɛ pɛrɛdi dɛ. أيود أحدكم Ala ko yala aw dɔrɔn kelen b'a fɛ wa أن تكون له جنة nakɔ foro ka k'i fɛ من نخيل kabini tamari la وأعناب ani rɛzɛnw na, تجري من تحتها الأنهار kɔjɔ bɛ boli a kɔrɔ, له فيها من كل الثمرات yiriden sugu bɛɛ lajɛlen b'i ye nakɔ foro in kɔnɔ, وأصابه الكبر kɔrɔ y'i yɛrɛ sɔrɔ, وله ذرية k'a sɔrɔ ضعفاء bɔnsɔn b'i fɛ mun lafilen don, n'o ye denmisɛnninw ye, فأصابها إعصار funufunu nana sɔrɔ, فيه نار tasuma bɛ o funufunu in na فاحترقت. ka sin ka na sinsan in bɛɛ jeni. Yala jɔn de b'o fɛ? Han, e kamalilama, e denmisɛnlama, k'i ka denmisɛn fanga to i la, i ye jiri foro tigɛ, han, ka kɔlɔn sen, ka jiri siɲɛ sugu bɛɛ ɲini ka n'a kɛ sinsan kɔnɔ, ka sinsanba dilan, ka jiri sugu bɛɛ dɔn sinsan in kɔnɔ, i ka denmisɛn fanga k'a sɔn ji la, a bɛɛ sabatila, yiri sugu bɛɛ b'a kɔnɔ. Ɔ, i ye denmisɛn bɛɛ kɛ o baaraba in na, i ma den sɔrɔ. I ka den sɔrɔ nana kɛ kuma jumɛn ye? I kɔrɔlen kɔ nana denw sɔrɔ. Bɔn, denw misɛnman don, olu tɛ se ka baara kɛ, nka jiri fɔlɔ kɔni sabatira. Ɔ, e bɛ o la wulada kelen wala sɔgɔmada kelen, fiɲɛ dɔ wulila, funufunu dɔ wulila. O funufunu in b'a la ka na, tasuma de bɛ funufunu in kɔnɔ. O tɛna ka na ni tasuma ye ka na kari i ka sinsan na. E kɔrɔla, i tɛ se ka dɔwɛrɛ dilan tugun. Denmisɛnw fitinin don, o tɛ se ka baara kɛ. E hakili la ko nin sinsan in kɔni bɛ e lase sa, k'i denw lase. Ɔ, tasuma nana kari sinsan na k'a bɛɛ jeni i yɛrɛ sigilen ɲɛna, k'a bɛɛ jeni k'a ban. Den misɛnmaninw bɛ yen, o tɛ se ka baara kɛ. Yala nin ka di jɔn de ye? Ɔ, ni nin man di maa ye, i fana kana ɲuman kɛ ka tila k'a tiɲɛ. N'i ye ɲuman kɛ maa ye ka tila k'a kunnada, a n'o bɛɛ de ye kelen. A bɛ komi i yɛrɛ ka ɲuman kɛ, i tilala k'a bɛɛ tiɲɛ. Aa, kana ɲuman kɛ maa ye ka tila k'a tɔɔrɔ. Aa, o la i ka kunnadali ni ka tɔɔrɔ b'i ka ɲuman tiɲɛ cogo min na, a bɛ komi maa min ni i kɔrɔlen kɔfɛ, ni tasuma nana kari i ka sinsan na k'a bɛɛ jeni. كذلك O cogo in de la يبين الله لكم Ala bɛ الآيات ayaw faranfasiya aw ye لعلكم تتفكرون dɔ la aw na kɛ miiribaw ye ka kɛ taasibaw ye يا أيها الذين آمنوا Ala ko aw limaniyara a bɛ wele أنفقوا من طيبات ما a ye depasili kɛ kabini fɛn sanuman de la كسبتم a ye min bolo labaara ومما أخرجنا لكم من الأرض n'an ye min labɔ aw ye kabini dugukolo la ولا تيمموا الخبيث منه aw kana juguman kɛrɛkɛrɛ a la k'a b'o تنفقون depase ولستم k'a sɔrɔ aw بآخذيه yɛrɛ ma kɛ o minɛbaa ye إلا أن تغمضوا فيه ko n'an y'a ɲɛ tugu a la dɛ n'i bɛ ɲuman kɛ fɛn n'i bɛ nini kɛ ɲuman de di mɔgɔ ma kana juguman di mɔgɔ ma dɛ juguman min واعلموا ne yɛrɛ tɛ juguman min fɛ i kana o di maa ma e ye jiri forotigi ye jiriden minnu n tolila u fan kelen tolilen don u nun tolilen don han e bɛ segin fɔ o la a ye taa nin di kalandenw ma a ye taa nin di kalandenw ma han e ka mangoro tolilen dun dunba ye kalandenw de ye han ɛ a ye toli daminɛ ka ban n'i ma taa di kalandenw ma ɛ i na taa bɔ o c'est à dire a bɛ kɛ cogo di han ɲuman bɛ di mɔgɔ ɲuman de bɛ di ala mɔgɔw ma han a ye taa nin di kalandenw ma a ye taa nin di karamɔgɔ ma i bɛ ɲuman de di u ma i ye ɲuman di ala ma ala fana bɛ ɲuman d'e ma nka e tɛ saraka bɔ fo n'a tolila fo n'a tiɲɛna tuma min na han a ye taa di karisa ka denw ma a ye taa di garibudenw ma dumuni e ye dumuni dun a e fara a tɔ b'i bolo o ɲuman e ma taa di garibudenw ma fo dumuni ko minna sa e yɛrɛ tɛ se k'a dun i den tɛ se k'a dun ɔ ko garibudenw bɛ kuru kɔnɔ a ye taa di garibudenw ma ala k'o bɛ ɲɛ cogo di ni maa min nana ɲɔgɔn di e yɛrɛ ma i tɛ sɔn k'a dun fo ni i maloyara a ma dɛ aa i ka maloya mɔgɔ n'a nana fɛn dɔ d'i ma hali n'a man di i ye i b'a minɛ a tigi ɲɛna n'a taara i b'a fili wala i bɛ taa bɔ a tɛ se ka dun ala k'o ɲɔgɔnna kan'o di ala ma sa kan'o di ala ka mɔgɔw ma aa ɲuman de di kalandenw ma ɲuman di karamɔgɔ ma nka a tiɲɛnen kɔfɛ e bɛna ta ko k'a di kalandenw ma kalandenw de ye ka fɛn tolilen dunba ye han ni maa y'a di e yɛrɛ ma i tɛ sɔn awa ala ko a kana o kɛ dɛ واعلموا a k'a dɔn أن الله ko ala غني حميد kaari masa dɔ kanu masa dɔ الشيطان sɛtanɛ يعدكم الفقر ale bɛ ale de b'aw layidu fantanya na ويأمركم a b'aw yamaruya ni بالفحشاء ko cɛjugu ye والله ala don o de يعدكم b'aw layidu مغفرة منه yafa la ka bɔ a yɔrɔ ani وفضلا fasamantiya والله ala واسع عليم yiriwa masa dɔ dɔnni masa dɔ n'i يؤتي bɛ ɲumanya kɛ dɔrɔn sɛtanɛ b'a fɔ e kana nin bɛɛ di dɛ kana nin bɛɛ di dɛ n'i ye nin bɛɛ di i yɛrɛ laban i bɛ bolonkolonya dɛ han i yɛrɛ laban bɛ fɔ ɛ ni mɔgɔ nana k'a y'a di ala ma k'a y'a di ala ma ee n'i ta nin bɛɛ di ala ma i yɛrɛ laban i bɛna kɛ ninnu ɲɔgɔn de ye o i fana bɛna yaala mɔgɔ da la k'a y'a di ala ma sɛtanɛ bɛ nin hakilila in de don ɲumankɛla la han n'i ye caman ta a b'a fɔ dɔ bɔ nin na han n'i ye fitinin ta a b'a fɔ kana nin bɛɛ di bɛɛ tɛ se ka i tɛ se ka bɛɛ sɔn sa han i tɛ se ka bɛɛ sɔn ninnu dɔw to yen u ka tɛmɛ ten nɔ wa sɛtanɛ bɛ nin hakilila de la f'i bɛ taa sa k'a to i bolo e tɔgɔ bɛ bɔ a la i pɛrɛdi la sɛtanɛ de b'aw layidu fantanya na dɛ يؤتي الحكمة من يشاء ala bɛ kodɔn di maa ma maa min y'a diya ومن يؤت الحكمة ni kodɔn dira maa min ma فقد أوتي خيرا كثيرا diɲɛ yɛrɛ la hɛrɛ caman dɔrɔn ma dɛ n'ala y'i kɛ kodɔnna ye k'i kɛ diinɛ in faamubaa ye ciden yɛrɛ ko hadisa la man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din n'ala ye hɛrɛ laɲini maa min ye a b'i lafaamuya diinɛ ye aa ka tawhidi in faamuya ka ciden ka sunna in faamuya ala t'a kɛ bɛɛ ye dɛ n'ala y'o kɛ maa min ye a ye koba k'i ye وما يذكر إلا أولو الألباب maa ti taasi fo hakili ɲumantigiw ala k'an fara olu kan وما أنفقتم من نفقة an mana min depase kabini depase fɛn أو na نذرتم من نذر wala n'a ye dafalen min kɛ kabini dafalen na فإن الله ko يعلمه dɔ ala b'a dɔn dɛ وما للظالمين من أنصار dɛmɛbaa tɛ tɔɲɔnikɛlaw ye إن تبدوا الصدقات n'a ye sarakaw ba Fani- ka a bange kɛnɛ kan فنعما هي a fɛn ɲana n'a kɛra o ye saraka a nafilalama o a faridalama i n'a fɔ jaga n'i y'a bɔ kɛnɛ kan k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n ka jaga don ala ko o ka ɲi baasi t'a la وإن nka تخفوها n'a y'a dogo وتؤتوها k'a di الفقراء fantanw ma فهو خير o de ka لكم fisa aw ye dɛ ويكفر عنكم من ala na سيئاتكم yafa aw ma aw ka jugumanw na والله ala بما تعملون خبير dugulen masa dɔ ni fɛn ye a bɛ min baara nin ye saraka bɔ jaga bɔ kɛnɛ kan a bɛ kɛ sabu ye jaga bɔbali hakili bɛ jigin O fana b'o ta bɔ. Nka n'i y'a dogo fana k'a dogo k'a di mɔgɔ ma, o de ka ɲi dɛ, o de ɲɔgɔn tɛ. Laysa alayka hudahum. Ala ko ciden ma, jɔnw ka kana o t'e ma dɛ, adamadenw ka kana tɛ e bolo. Ala y'e ci i ka ci ka lase, o de b'e ma. Nka k'u dusukun kana ka tiɲɛ don, limaniya don a la, o bɛ Ala de bolo dɛ, jɔnw ka kana tɛ e bolo. Walakin Allah yahdi man yasha. Nka Ala de bɛ mɔgɔ kana maa min y'a diya. Wa ma tunfiqu min khairin. Ala ko fɛn fɛn n'a y'o dépenser hɛrɛ la, fali anfusikum. Aw yɛrɛ ye dɛ, n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye dɛ. Wa ma tunfiquna illa ibtigha wajhi Allah. Aw tɛ foyi di fo Ala yɛrɛ ɲɛda ɲini kosɔn, a ye fɛn fɛn kɛ Ala yɛrɛ jaati kosɔn. Wa ma tunfiqu min khairin. N'a ye fɛn min dépenser kabini hɛrɛ la, yuwaffa ilaykum. O sara bɛ dafa ka na aw ma dɛ. Wa antum la tuzlamun. Aw tɛ nagasi foyi la o la. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. N'a bɛ ɲumanya kɛ, n'a bɛ nili kɛ, a ka nili kɛ fantanw ye, fantan minnu n'olu hukusilen don Ala ka sira la, minnu u tɛ ca wɛrɛ si la fo Ala ko baara ye. N'i bɛ nili kɛ Ala kama, i k'a kɛ Ala mɔgɔw ye minnu ka baara ye Ala ko gansan ye, a dɔnni ɲini, kalan, awa Ala ko baara, a ye nili kɛ olu de ye dɛ. لا يستطيعون ضربا في الأرض. Maa minnu tɛ se taama na dugukolo la, u tɛ se ka taama ka taa julaya la, ka taa nafolo ɲini na, o temps t'u bolo. U b'Ala ko baara in de la, kalan, ka mɔgɔw lakalan, ka dɔnni ɲini. Maa minnu ka baara ye Ala ko ye dama ye, ca wɛrɛ t'u la. N'a bɛ ɲini nini kɛ Ala ko la, n'a bɛ baraji ɲini kɛ a ka sɔnni na, a y'a di olu de ma dɛ. يحسبهم الجاهل. Maa minnu n'u ka ko bɛ Ala ko ye, kodɔnbali b'u bi u bi sigi k'u miiri ko banaw don dɛ. من التعفف. Yɛrɛ sɔminɛ kama, minnu ka ko bɛɛ bɛnnen don Ala ko ma, u tɛ julaya kɛ, u tɛ sanni feere kɛ, u tɛ ko wɛrɛ si la Ala ko kɔ, fo kodɔnbali b'u ye, u b'a fɔ a ninnu ye balaw de ye, u tɛ ca wɛrɛ la fo Ala ko dɔrɔn, ko fɛn de b'u bolo, kodɔnbaliw de b'u miiri ten. تعرفهم بسيماهم. Ala ko i b'u dɔn n'u taamasiyɛnw ye dɛ. Maa min ni fɛn b'a bolo ani maa min fɛn t'a bolo, olu tɛ fili. Fɛntigi a tɛ fili, fantan fana tɛ fili. Maa min hubusilen don Ala ko la, kalan, waajili, weleli ka taa Ala ka sira ma, u ka ko bɛ Ala ko, u ka u sɔgɔlalen don n'Ala ko dama ye, u tɛ sanni feere, u t'o cogoya sɔrɔ. Awa kodɔnbali de bɛ olu miiri k'a fɔ fɛntigi don k'a sɔrɔ fɛn t'u bolo. Ala ko i b'u dɔn n'u ka taamasiyɛn ye. U ka taamasiyɛn mun ye? لا يسألون الناس إلحافا. U tɛ mɔgɔw deli fana lazimini na k'a fɔ u bɛ nɔrɔ mɔgɔ la, nin di yan, nin di yan, u ka baara t'o ye. Fɛntigi a yelen a tɛ fili, fantan yelen a tɛ fili. Maa min yɛrɛ sɔminɛnen don, don dɔ a bɛ si a la yɛrɛ, don dɔ a bɛ tile a la, k'a b'a la a ka Ala ko ye, a tɛ maa deli. Dɔw tɛ i dɔn fantan ye fo n'i taara i tɛgɛ jira o la, fo n'i taara sigi o kɔrɔ k'i ka i ka kun bɔ f'u ye. Ne bɛ taa, n bɛ taa, ni ne bɛ da la, ne bɛ da la. N'i m'o kɛ dɔw la, u t'a dɔn ko fɛn t'i bolo. O Ala ko n'u mɔgɔ ninnu, u tɛ maa deli dɛ, u t'u kun kɔ fo maa ye. U b'a la ko baara in de la. O la n'i bɛ nini kɛ, n'i bɛ saraka bɔ, n'i bɛ jaga bɔ, n'i bɛ ɲuman ɲuman kɛ, i k'a kɛ ninnu ye, o de ka kan dɛ. وما تنفقوا من خير. N'a ye fɛn min dépenser kabini hɛrɛ la, فإن الله به عليم. K'a dɔn Ala ye dɔnbaa ye n'o ye dɛ. الذين ينفقون أموالهم. Maa minnu b'u ka nafolo dépenser بالليل sufɛ والنهار ani tile fɛ, سرا gundo la ani bange na, وعلانية فلهم أجرهم عند olu kɔni ka ربهم sara b'u ye u mari yɔrɔ dɛ. ولا خوف Siran عليهم tɛ olu ma, ولا هم u ma يحزنون. kɛ k'u bɛ fujunu dɛ. N'i y'a di Ala ma, i bɛ taa sɔrɔ yen dɛ. الذين يأكلون الربا. Maa minnu bɛ riba dun, لا n'o ye gɔrɔngɔ nafolo ye, يقومون. Nafolo min ye gɔrɔngɔ ye, aa juru min ni dɔ bɛ yɛlɛ a kan, a kɛra ɲɔ bɔrɛ kelen b'a sara ɲɔ bɔrɛ fila, a kɛra 1000 b'a sara 1200, awa a bɛ fɔ o de ma ko gɔrɔngɔ. O haramuyalen don dɛ. Ciden ko maa min b'o nafolo dun, nafolo haramuyalen, لا يقومون u tɛ wuli ka bɔ u ka kaburu la sini إلا كما يقوم الذي fo maa wuli cogo يتخبطه الشيطان sɛtanɛ bɛ maa min tigi ta من kan المس. Kabini maa ɲɛni na dɛ. Ni sɛtanɛ ye sɛtanɛ bana bila maa min na, o bɛ wuli ka bin min na. Sɛtanɛ bana mana kɛ maa min na, i b'a ye a bɛ boli n'a yɛrɛ, a bɛ taa bin, a bɛ wuli, a bɛ boli, a bɛ taa bin n'a yɛrɛ, a bɛ wuli, a bɛ taa bin, a bɛ boli n'a yɛrɛ, fo n'a taara minɛ dɛ, n'o ta b'a yɛrɛ jogi. A tɛ se ka jɔ. O tigilama bɛ cogo min na dɛ, awa maa min fana kɛra riba donba ye diɲɛ kɔnɔ, lahara dɔ na i bɛ bɔ i ka kaburu kɔnɔ ten nɔ dɛ. N'i wulila i b'a sɔrɔ i kɔnɔfuru bɛ funu ka kɛ komi so, i kɔnɔbara bɛ kɛ komi so de. Ɔ ni i k'i bɛ taa, tasuma bɛ wuli lahara don na, bɛɛ kununnen kɔfɛ tasuma bɛ diɲɛ bɛɛ koli. Bon, tasuma in de bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Tasuma bɛ yɔrɔ min na, mɔgɔ si tɛ taa yen nɔ. Tasuma de b'aw nɔfɛ ka na k'aw fara ɲɔgɔn kan ka na dɔɔni dɔɔni ka na bɛɛ kɔlɔkɔlɔ ɲɔgɔn kan lahara kɛnɛ kan. Ɔ n'e wulila, bɛɛ bɛ ka boli ka bɔ fan min fɛ, e fana bɛ boli k'i bɛ taa awa fan dɔ fɛ, i kɔnɔbara b'i sama k'i dasi duguma. I bɛ wuli tugun, i b'i sen fa, i kɔnɔbara b'i sama k'i dasi duguma. I bɛ wuli tugun k'i b'i sen fa, i kɔnɔbara, i kɔni bɛ ten sa fo ka t'i se lahara kɛnɛ kan. Ni tasuma korila kojugu, i dun tɛ se ka taa fana, i kɔnɔbara bolo, kɔnɔbara bɛ funu ka kɛ komi so. Awa i wuli ko wuli kɔ, a b'i sama k'i dasi duguma. Zalika o de بأنهم riba donna ninnu قالوا o ko de إنما البيع مثل الربا. Ko sanni feere ko ni riba bɛ kelen ye. Riba dunnaw ye nin de fɔ. Ala ye nin haramuya, o bɛɛ la o b'a daga u yɛrɛ ye ko ani Ala ye min daga k'o bɛɛ kelen, ko ani sanni feere bɛɛ ye kelen. I bɛ taa minɛn ta 1000, i b'a feere 1200, ko 200 in t'i tɔnɔ ye wa? O y'i ka tɔnɔ de ye. Kɔrɔ olu fana ka tɔnɔ de ye riba in ye, n'u b'a da juru kan dɛ. وأحل الله البيع. Ala ko kelen tɛ bara Ala ye awa sanni feere, Ala y'o daga. وحرم الربا. Nka Ala ye riba haramuya dɛ. Gorongo Ala y'o haramuya, o tɛ bɛn dɛ. Gorongo ciden y'a jira hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko tilaɲɔrɔ 70 ni kɔ dɔ feere cogo min haramuyalen don, min haramuyalen don, min haramuyalen don, 70 ni kɔ. Nka a fitininin dɛ, ciden ko o junubu o ni maa min ka jɛnɛya kɛ i ba nɔfɛ, olu de ye kelen. O jɛnɛya bɛɛ ka jugu. Ka jɛnɛya kɛ i yɛrɛ ka zumu harami nɔfɛ, o ka jugu a bɛɛ. Ɔ k'a kɛ i ba nɔfɛ, o ka jugu a tɔ bɛɛ. Ɔ riba, awa fɛn jugu, fɛn cɛjuguba don dɛ. Sanni feere cogo min don, baara ɲuman min don, a haramuyalen don, a cɛ ka jugu kosɛbɛ. A fitinin jurumu ani i ka jɛnɛya kɛ i ba nɔfɛ misirida la, bɛɛ ɲɛ b'aw la, awa olu de ye kelen ye. Ɔ ni maa min y'a belebeleba kɛ o la don, riba belebeleba o ni min bɛ ɲɔgɔn na, o ye mama kɔrɔfɔli. O jurumu o de ni riba belebeleba bɛ ɲɔgɔn na. Ka nkalon da silamɛ na, i balima silamɛ, ka nkalon da la, jɛnɛya nkalon, k'i ɲɛ tugu k'a da i balima silamɛ na ko jɛnɛyakɛla dɔ wala jɛnɛyaden dɔ, k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la, k'a farikolo nɔgɔ. Ɔ o de ni riba belebeleba olu bɛ sanga ɲɔgɔn na dɛ. A fitinin kɔni, o n'i ka jɛnɛya k'i ba nɔfɛ, o de bɛ ɲɔgɔn na. Ala k'an kisi a ma. فمن جاءه موعظة من ربه Ala ka mɔgɔ mɔgɔ ni wajuli kan nan'i ma, awa kabi mari yɔrɔ riba ko la, فانتهى n'i siranna k'a dabila, فله ما سلف. Min b'i ye, min tɛmɛna, o b'i ye, i ye min kɛ ka kɔrɔ, Ala yafara i ma, o bɛ to i bolo. وأمره إلى Nka i الله ka ko tɔ bɛ ka taa Ala ma dɛ. ومن عاد Ni maa min sɛgɛra ka taa ma, i y'a dɔn k'a ti bɛn, awa nka nafolo bɛ sɔrɔ a la min kɛ, e sɛgɛra a ka d'e ye, e sɛgɛra ka don riba la k'a baara, فأولئك أصحاب النار. Olu tilamaw de ye tasuma donkɛw ye. هم فيها Ni ye خالدون. dumiba ye tasuma kɔnɔ, Ala k'an kisi o ma. يمحق الله الربا. Ala bɛ riba tuse k'a barika bɔ. ويربي Ala bɛ الصدقات. sarakaw de jiri dɛ. Ni ye saraka di Ala ma, Ala b'a lamɔ k'a lamɔ. Tamaro den kelen, n'i y'a di Ala ma saraka la, Ala bɛ tamaro den kelen, a b'a lamɔ i n'a fɔ awa a b'a ka bagandenw lamɔ cogo min na. Tamaro den kelen, n'i y'a sara ye sini, i b'a ye komi kulu de. Tamaro den kelen, i b'a sara ye, a bugunna ka kɛ komi kuluba. Ɔ ni maa min ye tamaro bɔrɔ di Ala ma don, maa min mana tamaro fɔlɔ yɛrɛ di Ala ma don, maa t'o ka sara hakɛ dɔn dɛ. Tamaro den kelen, a bɛ kɛ komi kuluba de dɛ sini kɔni. والله لا يحب كل كفار أثيم. Wala tɛ fitiri bɛ fɛ min kɛra jurumutɔ ye. إن الذين آمنوا Maa minnu limaniyara وعملوا ni الصالحات ka baara ɲumanw kɛ, وأقاموا ka الصلاة sali jɔ k'a kɛ a kɛyɔrɔ la, a kɛcogo la n'a saniya ye, وآتوا ka jaka الزكاة fana di k'a bɔ a bɔ kuma na k'a di a dibaw ma. لهم أجرهم عند ربهم U ka sara b'u ye u mari yɔrɔ la. ولا خوف عليهم Siran t'olu ma dɛ. ولا هم يحزنون. Awa, o kɛ k'u bɛ fujunu dɛ. Ala bɛ riba, a b'a to se de k'a barika bɔ. Riba baarakɛla, n'i y'a ye mana sɔrɔ fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ laban bin de la. Riba kɔni, hali n'a ye miliyari mara, a tɛ sa miliyari tigiya la dɛ, a bɛ bin de. N'a y'a yɛlɛntɔ ye cogo min na, a bɛ tila k'a jigintɔ ye ten. Riba bɛ mɔgɔw mako sa dɛ. Bɛ sɔrɔ kɛ bururu yɔrɔnin kelen, nka bilikan boli dɔ dɛ. Riba baara, bilikan boli dɔ. Ni bɛ ka boli bili kan, sɔɔni i bɛ jɔ dɛ. N'i ma jɔ, i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ dugu ma dɛ. Wa riba ko bɛ ten dɛ. A ɲana i bolo, i y'a dabila joona dɛ, n'o tɛ a mana caya i bolo cogo cogo, a laban o ye dɔgɔya de ye dɛ. يا أيها الذين آمنوا A mɔgɔ minnu limaniyara, a bɛ wele اتقوا الله a ye siran Ala ɲɛ. وذروا ما بقي من الربا A ka fɛn to yen min tora kabini riba la. Riba juru minnu bɛ yen, a y'a lajɛ a k'a dabila. Riba haramuyalen min kɛ, awa, ciden ka sababu a y'a sɔrɔ riba juru minnu n'u y'a dɔn, gorongo juru minnu n'u y'a dɔn, awa, u tora k'olu kani sa. K'an tɛ kura kɔni dɔn, nka kɔrɔlenw kɔni, olu ka sara, an ka kɔrɔlenw ka sara. Ala ko a y'a bɛɛ to yen. Min sarala, min ma sara, a y'a bɛɛ to yen. O de ɲɔgɔn taara dɛ, a haramuyara إن kama. كنتم مؤمنين. N'a sɔrɔ n'a ye mumini ye, a kana kɔrɔlen yɛrɛ kani tugun, o tɛ bɛn aw ye. فإن لم تفعلوا N'a m'a dabila k'a to yen, فأذنوا بحرب من الله a ka ladɔnniya ni kɛlɛ ye ka bɔ Ala yɔrɔ ورسوله. Ala ka ci dɛ. Riba baarakɛla, i ni Ala de bɛ kɛlɛ la. N'a i ni Ala ka kɛlɛ ni i se o kɔrɔ, awa, tɛmɛ a fɛ. Riba donna, riba baarakɛla, ko k'i ladɔnniya, i ni Ala de bɛ kɛlɛ la dɛ. Nin fɔra min kɛ, sabaw ko tɛgɛ t'an bolo ka Ala kɛlɛ, u y'a dabila. وإن تبتم N'a tubira ka riba dabila, فلكم رؤوس aw ka أموالكم nafolokun kɔni b'aw ye. A ye nafolokun min don, awɔ, o kɔni b'aw ye. I ye 1000 min juru don, o 1000 y'i ta ye, nka 200 in, kana kani dɛ, o t'i ta ye. Bɔrɛ kelen min n'i y'o juru don, o y'i ta ye, nka bɔrɛ filanan in, kan'o minɛ dɛ. لا تظلمون A tɛ tɔɲɔni kɛ ولا تظلمون. mɔgɔ t'aw tɔɲɔ fana. A ka nafolo jɛ in, o kɔni bɛ d'aw ma. K'a fɔ o fana bɛ pɛridi, o tɛ pɛridi dɛ. A ye min d'a kan, o kan'o minɛ dɛ, o ye tɔɲɔni dɛ. وإن كان ذو عسرة Wa i ka jurumantigi yɛrɛ mana kɛ gɛlɛyamɔgɔ ye, فنظرة makɔnɔni إلى ميسرة. ka taa nɔgɔya ma dɛ, i bɛ baraji de sɔrɔ. N'i ye juru don maa na, awa, n'i y'a dɔn a sara t'a ye, gɛlɛya de b'a kan, a ma kɔnɔ. Hali n'a ye sarati min ta i ye, n'o sera, ale ko kalo sa, kalo sa nana se, fɛn t'a bolo, a nan'i ma ko a ma sɔrɔ dɛ. E ko hali n'a ma sɔrɔ, i b'a sara. Ne nin farala kalo sa de la, kalo sara, n ka wari ɲini ka na n'a ye, ka n'o kɛ. N'i ye juru don a la, dati mana tɛmɛ, don o don baraji de bɛ sɛbɛn i ye fo a ka taa sara. O la k'i k'a ma kɔnɔ ka taa nɔgɔya ma, o de ka fisa dɛ. N'i ye nɔgɔya kɛ i balima gɛlɛyatɔ ye, Ala fana bɛ nɔgɔya k'i ye lahara gɛlɛyaw la dɛ. I fana bɛna i yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ lahara dɔn na, Ala b'a nɔgɔya ka b'i ma, a b'a kɔrɔta ka b'i kan. Ni i ka juru bɛ maa na, i yɛrɛ y'a dɔn a ma ban dɛ, a se de t'a ye, n'i sera ka yafa a la yɛrɛ, ka sin ka yafa a la k'a to a ye, o de ɲɔgɔn tɛ. Tɔ i b'a dɔn gɛlɛya don. N'i ma se ka yafa, i k'a makɔnɔ, don o don baraji de bɛ sɛbɛn i ye dɛ. وأن تصدقوا A k'a saraka yɛrɛ ka yafa kɔ خير o de لكم ka fisa aw ye dɛ. N'i y'a dɔn ko gɛlɛya don, ko a se de t'a ye, a ma se k'a sara dɛ, ahan, yafa a la siɲɛ kelen, o de ɲɔgɔn tɛ dɛ. إن كنتم تعلمون. N'a sɔrɔ n'a b'a dɔn. Juru ta fana, maa min bɛ juru ta ni a b'i kɔnɔ k'a sara, Ala b'a sarali nɔgɔya i ye. Nka kabini i bɛ juru min ta, e y'a ta de, i t'a fɛ k'a sara, i to ka taa dɔ gosi karisa bolo, i to ka taa dɔ minɛ karisa la, i to ka taa dɔ dun karisa bolo, e taara ka t'i nɛn ja ko juru ka dati surumani dɔ fɔ k'i bɛna sara o la, a sɔrɔlen kaba banna, i yɛrɛ ɲinɛ kɔ. Wa hali n'o sara jiginnen kɔnɔ sa k'i b'a sara, i tɛ se k'a sara. Ala t'a sara nɔgɔya i ye. N'i ye min ta sarali kama, Ala b'o de sara nɔgɔya i ye, nka i ye min ta sarabaliya kama, o tɛ nɔgɔya dɛ. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله Ala ko aw ye sira dɔn ye don min n'a bɛ segin o don na ka taa ala ma dɛ a ye siran o ɲɛ o de filɛ lahara don ye nin yɛrɛ de ye kuranɛ aya laban ye min jiginna awa jiginni na nin de ye aya laban ye nin jiginnen kɔfɛ foyi ma na o kɔfɛ tugun ciden fatura ko a ye siran don ɲɛ don min n'a bɛ segin ka taa ala ma o don na. summa tuwaffa kullu nafsin ma. O kɔfɛ ni kelen kelen bɛɛ bɛ dafa fɛn na. Kasabat. A ye min baara mɔgɔ o mɔgɔ ye min kɛ ni ɲuman don i bɛ t'o sara dafalen ta ni juguman yɛrɛ don i bɛ t'o dafalen ta dɛ. Wa hum la yuzlamun. Jɔn tɛ tɔɲɛ lahara don na dɛ n'i ye min kɛ i bɛ sara n'o de n'i ma min kɛ i t'o sɔrɔ dɛ. Ya ayyuha alladhina amanu. Ala ko aw mun limaniyara a bɛ wele. Idha tadayantum. N'a ye jurudon kɛ. Bidaynin. Awa ni juru ye. Ila ajalin musamma. Ka taa waati ma waati min tɔgɔ dalen don. Faktubuhu. A k'a sɛbɛn dɛ juru ala ye a fɔ k'a gɛlɛya sabu ale bɛ kulliyati siti la sariyaba wɔɔrɔ awa kabini diɲɛ sigira sariyaba wɔɔrɔ bɛ yen diɲɛ sariyatigiw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o wɔɔrɔ in na ɔ nafolo tangani o y'a dɔ ye awa a bɛ ka kuma juru de kan yan nɔ ɔ nafolo tangani awa sariya si ma tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ min ye nafolo labila ka nafolo tiɲɛni daga ayi sariya fɛn fɛn nana a bɛ kɔn nafolo ka tanga sabu diɲɛ jɔlan don o la nafolo kana tiɲɛ ni tangani awa o fana ye sariyaba dɔ ye sariya si ma na diɲɛ kɔnɔ min ye ni labila k'a fɔ ka ni faga foyi t'a la ayi sariya bɛɛ ko ko ni ka tanga danbe tangani sariya bɛɛ nana n'o ye sariya si ma na ka jɛnɛya daga sariya nana ka danbe tanga de adamadenw u kana kolon cɔ min ye min ye o ka ko ye o la nafolo tangani farikolo tangani awa danbe tangani ni tangani sariya bɛɛ nana n'o ye o la nafolo tangani a bɛ ka kuma o de kan o la ni aya ye juruko aya kuranɛ kɔnɔ ale aya kuma de ka jan ka tɛmɛ kuranɛ aya bɛɛ kan juruko kuma ale kuma ka jan ka tɛmɛ awa kuranɛ aya tɔ bɛɛ kan a bɛ k'a fɔ ni k'a faranfasiya fɛn min na mun kosɔn nafolo kana tiɲɛ nafolo ka se ka tanga a bɛ k'o de fɔ k'a mun limaniyara n'a ye jurudon kɛ ni juru ye ka taa sarati ma min tɔgɔ dalen don faktubuhu a k'a sɛbɛn. Waliyaktub bayinakum katibun bil adli. Sɛbɛnnikɛla ka sɛbɛnni kɛ ani ɲɔgɔn cɛ ni tilemantiya ye juru n'a bɛ taa kana sin ka juru ta ten nɔ sɛbɛnni t'a la ayi a y'a sɛbɛn dɛ e min y'a ta e kana sɛbɛn dɛ e t'a sɛbɛnnikɛla ye a taara min bolo o t'a sɛbɛnbaa ye dɛ a bɛ maa wɛrɛ de wele o de bɛna sɛbɛn ani ɲɔgɔn cɛ o fana k'a sɛbɛn ni tilemantiya ye dɛ. Wala ya'ba katibun. Sɛbɛnnikɛla kana ban. An yaktuba. K'a t'a sɛbɛn. Kama allamahu Allah. I n'a fɔ ala y'a ladɔnniya ala y'ale ladɔnniya sɛbɛnni na a k'a sɛbɛn ala y'ale ladɔnniya jate la a k'a sɛbɛn a kana ban e de bɛ sɛbɛnni dɔn i wulila k'e kana juru sɛbɛn e ka ban i kana ban dɛ i ka a sɛbɛn ni tilemantiya ye kana dɔ fara a kan kana dɔ bɔ a la dɛ. Falyaktub. A ka sɛbɛnni kɛ. Waliyumlil alladhi alayhi alhaq. Maa de ka juru kalan maa min juru bɛ maa min na dɛ. Hakɛ bɛ maa min na n'o ye jurutigi ye min yɛrɛ juru ta o de b'a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ye fana a bɛ sɛbɛn aw bɛɛ ɲɛna dɛ sɛbɛnnikɛla mana na awa n ye 5000 de juru t'a fɛ n b'a sara kalo sa e de b'a fɔ a b'a sɛbɛn min yɛrɛ juru ta k'o de k'a ɲɛfɔ. Waliyattaqillaha rabbahu. Ale fana ka siran ala ɲɛ a mari. Wala yabkhas minhu shay'a. A kana foyi nagasara dɛ k'a fɔ patɔrɔn kipelen don ale ka 2000 juru ta ka sin k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ye ko 1000 o ti ɲɛ dɛ i ye min juru ta o de fɔ sɛbɛnnikɛla k'o sɛbɛn dɛ. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan. Ala ko ni juru bɛ maa min na n'o kɛra naloma ye. Aw da'ifan. Wala maa lafilen don. Aw la yastati'u an yumilla huwa. Wala ale tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ale tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ni min yɛrɛ ye juru ta k'o de k'a ɲɛfɔ a ka sɛbɛn ɔ n'a sɔrɔ o tɛ se ka kuma o ye bobo ye o ye dagɛrɛn ye o tɛ se ka kuma o la. Falyumlil waliyyu bil adl. A bɛ sɛbɛn k'a ɲɛfɔ ni tilemantiya ye a ka ko bɛ kotigi bɛ a kotigi ye maa min ye o bɛ na ka na a ɲɛfɔ a ye nin hakɛ in de ta a bɛ sara nin date la o la juru min yɛrɛ ye juru ta k'o de k'a ɲɛfɔ N'o tɛ se k'a ɲɛfɔ n'o ye lalagatɔ ye wala o ye naloma ye, a tɛ wariw yɛrɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. N'a ye 5000 biye lajɛ, a b'a fɔ k'o ye 2000 ye. Aa, a tɛ 5000 ni 2000, a t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. O la, o kama wari wele maa min y'a ka maa ye, min y'a ka kotigi ye, o kana o ka juru ɲɛfɔ. واستشهدوا شهيدين من رجالكم. A ka seere fila ɲini, seere fila kabini a ka cɛw la dɛ, cɛ minnu ye baliku ye, cɛ fila baliku, a b'olu de kɛ a ka seere ye mun tilennen don fana. فإن لم يكونا رجلين Ni cɛ fila ma sɔrɔ, فرجل وامرأتان cɛ kelen ani muso fila, ممن ترضون من a الشهداء ka kɛ maa ye, maa minnu fana a bɛ diɲɛ maa minnu ka seereya la dɛ, a bɛ diɲɛ ni maa minnu ka seereya ye. A kana kɛ cɛ gansan ye ten nɔ, aa, namaratɔ, janfantɔ, olu ta kana olu kɛ seere ye, o tɛ dɛ. Ni juru bɛ ta, seere de ka ɲini, seere tilennen fila bɛɛ sɔnnen bɛ ni maa minnu ka seereya ye. A b'a sɛbɛn k'a dati fɔ, k'a jate sɛbɛn, k'a sara dɔn fɔ. Ɔ, sɛbɛnni dama t'a ɲɛ dɛ, a bɛ tila ka maa fila, cɛ fila mun ye baliku fila ye, olu kana seereya la. Baliku fila min ni mɔgɔ dalen b'o la, ni mɔgɔ bɛ sɔn n'o ka seereya ye. Ɔ, ni baliku fila ma sɔrɔ, o la a bɛ sɔrɔ ka baliku kelen, cɛ kelen ani muso fila, muso fila olu bɛ jɔ cɛ kelen jɔyɔrɔ la seereya yɔrɔ la. أن تضل إحداهما. Munna muso kɛra fila ye ko muso fila o ka jɔ cɛ kelen jɔyɔrɔ la? Mun kosɔn? Ni muso kelen ɲinana, n'o filila, فتذكر إحداهما الأخرى. Kelen na kelen hakili jigi, kelen na hakili kelen hakili bila, sabu muso hakili nagasilen don. Aa, cɛ caman dafara, nka muso caman ma dafa. Muso caman bɛ yen, olu nagasilen don. Diɲɛ muso bɛ muso naani dɔrɔn, o de dafara, n'o tɛ muso tɔ bɛɛ nagasilen don. Aa, o la Ala ye awa cɛ kelen ka seereya kɛ muso fila ka seereya ye, sabu cɛ fila de kan ka seereya juru la. Ni cɛ fila ma sɔrɔ, cɛ kelen ani muso fila. Ɔ, nka hali ni cɛ kelen ma sɔrɔ, muso gansan tɛ se ka kɛ seere ye dɛ. Ayi, hali muso 100 n'a kɛra olu ɲɛna, o tɛ se ka kɛ seere ye. Aa, muso fila seereya la ani muso 100, o bɛɛ dama ka kan. Aa, wa muso tɛ kɛ seere ye sariya fosi la fo nafolo ko, wariko in dama u bɛ se ka kɛ o de seere ye. N'o tɛ k'a fɔ jɛnɛya seereya, e ma maa si sɔrɔ k'o fara i kan ko fo muso gansan, hali muso 100 y'a ye, aa, olu ta tɛ jate. Aa, muso ka seereya tɛ minɛ yɔrɔ si, muso dama, f'a mana kɛ awa den bɛ wolo yɔrɔ min na, den wolo yɔrɔ, den kasira wa a ma kasi wa, o kɔni musow ka seereya bɛ se ka minɛ o yɔrɔ la. N'a bɔr'o la, musow ka seereya u tɛ minɛ dɛ, u ka seereya tɛ minɛ. Aa, ni den wolo yɔrɔ, awa cɛ ti yen nɔ, ɔ, den min n'a wolola k'a sɔrɔ a fa sara, fa ye nafolotigi ye, ɔ, a kan ka don fa ka siɲɛ na. Ni ani ni nana n'a ye kulokan kelen bɔ, o kɔrɔ de a bɛ don fa ka tiɲɛ na. Hali n'a ye kulokan kelen bɔ, n'a a seginna o la, a bɛ don tiɲɛ na. Nka n'a sɔrɔ fa sara ka nafolo to fa bolo, o kɔfɛ awa den nana wolo, nka den ma kulokan bɔ, a seginna, o la den pɛrɛdila, a niyɔrɔ tɛ don tiɲɛ na. Ɔ, a wololen, a seginna, ani ni nana wala ni ni ma na, jɔn de bɛ se k'o seereya? Musow, muso minnu tun bɛ den wolo yɔrɔ la, o n'olu ko a kulo la, o la a sen bɛ don tiɲɛ na. N'o ko a ma kulo, a sen tɛ don tiɲɛ na. O la muso ka seereya bɛ minɛ awa sariya kunda o yɔrɔ in dɔrɔn de la dɛ. N'a bɔr'o la, o ka seereya tɛ minɛ foyi la fo nafolo ko. O nafolo ko in fana, a k'a sɔrɔ cɛ bɛ fara o kan, n'o tɛ o dama ka seereya tɛ minɛ. Nka muso k'a fɔ k'a y'a muso bila, k'a kɛra olu de yɛrɛ ɲɛna, a kɛra du kɛrɛ yɛrɛ la, a kɛra anw yɛrɛ de ɲɛna k'an to kɔlɔnda la, tiɲɛ t'a la. Sariya b'aw gɛn ka bɔ yen. Ɛ, cɛ k'a a m'a ka muso bila, aw ko k'a y'a bila, aa, aw ta tɛ minɛ. Hali muso 10 bɛ yen, n'u bɛɛ ko i y'a bila anw yɛrɛ de ɲɛna, aa, muso ko a ye n bila, a kɛra kariw bɛɛ ɲɛna, aa, cɛ yɛrɛ ko ko ma bila, nkalon don, m'a fɔ a ye, m'a fɔ a ye, aa, man ka kuma faamuya dɛ, m'a bila. Ayiwa, a bɛ to cɛ ta ma dɛ, muso ta bɛ kɛ nkalon ye. Olu ka sira tɛ minɛ fosi la fo nafolo ko. O nafolo ko min fana filɛ nin ye, awa muso fila o de bɛ jɔ cɛ jɔyɔrɔ la. Ciden sallallahu alaihi wasallam don dɔ la, a y'a fɔ a ka kumakan na k'a fɔ ale ma hakili nagasilen ye n'o bɛ se ka hakili dafalen k'o kɛɲɛ k'o mara ka tɛmɛ muso kan. Ko muso hakili nagasilen don, u ka diinɛ nagasilen don. A muso m'o kuma in faamuya. Muso dɔ y'i to kɔfɛ ka ciden ɲininka ko mun de y'an ka hakili nagasi ye, mun de y'an ka diinɛ nagasi ye? A ciden ko yala Ala m'a ka seereya kɛ cɛ fila, cɛ kelen ka seereya kɛ muso fila, a ma muso fila ka seereya kɛ cɛ kelen ka seereya ye wa? A ko hɔ, ko ni kelen ɲinɛna kelen na, kelen hakili jigin. Ɔ k'o b'a ka hakili nagasi de jira. Ni hakili dafalen don komi cɛ ta, a ko t'a fɔ ko muso fila ka jɔ cɛ kelen jɔyɔrɔ la. A ko y'o faamu. Ko u ka diinɛ nagasi don. A k'a ka diinɛ nagasi, kalo o kalo aw bɛ laada jeli min ye, a tɛ sali o kɔnɔ, a tɛ sɔn. Ɔ sun kɔni bɛ sara, nka sali o bɛ sara wa? O tɛ sara. Kɔrɔ cɛ dun bɛ sali don o don, ni kalo jɔra fo ka taa kalo sa, cɛ bɛ sali don o don. Nka aw muso kalo o kalo, dɔ na tile 3 bila, dɔ na tile 4 bila, dɔw yɛrɛ bɛ tile 7 bila. Kalo o kalo tile 7 i tɛ sali o kɔnɔna na, o b'a sɔrɔ i bɛ laada jeli la. Min bɛ sali don o don, ani min bɛ tile 7 bila, o bɛ tile 6 bila, e n'o bɛ se ka kɛɲɛ cogo di? O de fila ka diinɛ nagasili ye. K'u y'a faamuya. Ciden ko ale ma hakili nagasilen ye min bɛ se ka hakilima dafalen k'i mara, k'i yagalabu, k'i kɛɲɛ komi muso. Ni fatɔ hakili nagasilen don, n'a murutila, hakilimaw de bɛna ka n'a nɛgɛ k'a minɛ k'a siri. N'a ma nɛgɛ dɔrɔn a tɛ se k'a minɛ. Hakilimaw de bɛna ka n'a nɛgɛ ka gɛrɛ a la dɔɔni dɔɔni, k'a nɛgɛ ka kuma dumanniw fɔ a ye. A bɛ fama dɔrɔn, u b'u pɔrɔ a kan, u b'a fara ɲɔgɔn kan k'a siri. Hakili nagasilen bɛ nɛgɛ de, nka muso o hakili nagasilen don, o de bɛ cɛbakɔrɔ nɛgɛ k'i don a ka jɔ kɔnɔ. A ciden kɔni ye kabako ye dɛ. N'i kɛra cɛ o cɛ k'i hakili dafalen don, k'i bɛ ko dɔn, hali n'i kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye, i muso de b'i nɛgɛ k'i minɛ k'i di jugu ma. Ni ku fɛn fɛn kɛra ɲɛmɔgɔ la, janfa fɛn fɛn kɛra ɲɛmɔgɔ la, i b'a sɔrɔ muso sen b'a la. A yɛrɛ furumuso de, o sen bɛ janfa la. I hakili mana dafa cogo o cogo, i muso b'i mara. Ciden kɔni ye kabako ye dɛ. Muso hakili nagasilen don, cɛ caman ta dafalen don, nka o bɛɛ la cɛw tɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ musow la, u ka fɛɛrɛ kama. O la Ala yɛrɛ ko ko u ka fɛɛrɛ ka bon dɛ. N'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye, i muso b'i mara. I kɛra kalanbaa ye, i muso b'i mara. I kɛra kunfin ye, i muso b'i mara. A bɛ fɛɛrɛ min da i ɲɛ, i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ fo e yɛrɛ bɛ kɔnɔrɔ fili. Nin ye ne sɔrɔ cogo di? Wala Ala ko a ma maa ye min hakili nagasilen don, k'o bɛ se ka hakili dafalen k'o mara ka o kɛɲɛ. Komi muso dɛ, o hakili nagasilen don, nka pate ni a donna i n'u cɛ, o bɛ kalan da i la, o b'i minɛ fana. Na wala ya'ba shuhada. Ala ko ni juru taara, seerew bɔra a la, a sɛbɛnna, nka juru sara don mankan donna na, a taara kiiri la, wa ko ka seerew wele. Seerew kana ban dɛ. Idha ma du'u, n'u n'u welela. Wala tasamu an taktubu. Ala ko a kana nɛgɛ bɔ ko a tɛ juru sɛbɛn dɛ. Juru kɔni a mana dɔgɔya cogo cogo, a kana nɛgɛ bɔ a sɛbɛnni na, a y'a sɛbɛn dɛ. Saghiran, a kɛra juru fitinin ye o, aw kabiran, wala a kɛra juruba ye, ila ajalin, a y'a sɛbɛn ka taa dati ma dɛ. Juru a sɛbɛnni o de ɲɔgɔn t'a la dɛ. Juru ka ca o, a y'a sɛbɛn, a ka dɔgɔ o, a y'a sɛbɛn. A sara dɔw fana ka fɔ dɛ. Nka maa nana juru dɔ na, e y'a ta k'a dabolo, a ma sɛbɛn, seere t'a la, sara dɔ ma fɔ a la, i m'i ka wari fili wa? Nafolo tiɲɛna. Juru caman bɛ bi a tɛ sara. Mun de b'a to a tɛ sara? A ta cogo. N'o tɛ ni seerew bɔra a la, a sɛbɛnna, n'i m'a sara, a kaniba bɛ caya dɛ. Mun ye seerew ye? Ni seere ninnu yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye, i tɛna maloya de. E ni jurutigi mana ɲɔgɔn ye, i tɛna maloya. N'i ma maloya la, a taara seere minnu ɲɛna, dɔ na i ɲininka dɛ. Kari ka wari ko ye, a sarala ne ma bɔ a kalama dɛ, wa tɛrɛ a ma sara fɔlɔ dɛ. Aa tiɲɛ na a ma sara koyi. Ee aa e fana ɲɔ bɛ kojugu dɛ. Ɛn e ko kalo kelen fɛn min kalo fila ye nin sisan i t'a lajɛ. Ɔ seere kelen y'o f'i ye sɔɔni i ni seere kelen fana na to ɲɔgɔn na sira la. Aa a ko ne ɲinɛna de wa e kun ye juru min ta kari bolo a sarala wa a ma sara de. Aa a ma nɔgɔya fɔlɔ dɛ. Aa i t'a lajɛ. Aa i t'a lajɛ. Aa fɛn min taara ni kalo kelen ye. Ɔ e yɛrɛ bɛna maloya sa a laban i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a sara. A juru bɛ yen a sɛbɛnnen don seerew b'a la awa u b'a kalama awa i bɛ maloya i b'a sara. Ɛ nka e nana 5000 juru dɔ la dɛ a taara ka d'i ma sara kuma ma fɔ seere t'a kalama e kelen n'a kelen. Ɛ n'a ye ɲɔgɔn ye siɲɛ 2 3 dɔrɔn maloya bɛ taa ka bɔ yen. A dɔw yɛrɛ bɛ tila ka na dɔ wɛrɛ ɲini tugun. N'a ko mɛnna sen na i bɛna dɔ wɛrɛ ɲini. Karisa ye lajɛ 5000 na dɛ i k'a dɔn ma. N'ale yɛrɛ ma saabi sa ale n'a f'i ye e kɔrɔlen dun kɔrɔlen bɛ o ma sara fɔlɔ. Aa kɔrɔ i bɛ ko miiri i b'a fɔ tiɲɛ na ne yɛrɛ kun ɲinɛna o kɔ i ma ɲinɛ dɛ. Aa sarali tɛ se kɔnɔ. N'i m'a sɔrɔ a sɛbɛn i tɛ jurumu sɔrɔ. Ala ko e k'a sɛbɛn e m'a sɛbɛn i tɛ jurumu sɔrɔ nka n'i ka nafolo tiɲɛna i yɛrɛ de y'a tiɲɛ dɛ. Maa min ka nafolo tiɲɛ e yɛrɛ de y'a tiɲɛ. Muso joli? Muso minnu hakili dafara diɲɛ muso la awa Firawuna muso ko Asiyatu ɔ o kun ye muso dafalen ye. Ciden yɛrɛ muso fɔlɔ ye Khadija o fana kun ye muso dafalen ye. Ani Mariam n'o ye Isa ba ye o kun ye muso dafalen ye. Ɔ a naaninan o ko Fatima ciden yɛrɛ denmuso ye. Ɔ o muso naani awa o de muso dafalenw ye. Ɔ diɲɛ muso tɔw olu bɛɛ muso nagasilenw si ma dafa. ذلكم أقسط عند الله. Ala ko o de tilelen don ala yɔrɔ la dɛ. Juru ka sɛbɛn seerew ka bɔ a la o de tilelen don. وأقوم للشهادة. Wa ale de tilelen don seereya ye fana n'a sɛbɛnna sɛbɛnnikɛlaw ye min fɔ ani seerew ye min fɔ a bɛɛ kɛra kelen ye o de tilelen don. A sara don na ni sɔsɔli donna a patɔrɔn ko 2000 don e ko 5000 don. Ɔ a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min kɛ ko ka seerew wele seerew welela ka na olu ko 5000 don. Papiye fana ɲinina papiye yera o fana 5000 de yɔrɔ la. Aa patɔrɔn tɛna fɔ a ne ɲinana dɛ. Aa nka ni patɔrɔn hakili la ko 2000 don ale ko ale hakili b'a la 2000 biye yɛrɛ don a donna ne y'a ta k'a di 2000 de dira. Ɔ seerew nana olu ko 5000 papiye yera ko 5000. Aa nka n'a tora papiye ko ma ye papiye tununa o ma ye nka seerew ko 5000 a bɛ kɛ patɔrɔn ɲɛna ko awa jurutigi ni seere ninnu n bɛnna o k'ale kɔfɛ. Aa nka ni papiye yera 5000 de b'o la seerew fana ye 5000 de fɔ a b'a fɔ ale de ɲinɛna. Aa nka n'a sɛbɛnnen tɛ a ye ɲɔgɔn sɔsɔ jɔn ta bɛ sabati. Patɔrɔn ko 2000 de e ko 5000 don seere t'a la sɛbɛnnen tɛ i bɛna wajibiya ka 2000 de sara dɛ n'o tɛ a tɛ fara i la o. Ɔ ala ko a ka seere k'a la k'a sɛbɛn o de tilelen don dɛ. وأقوم للشهادة. O de tilelen don seereya ye fana fɔlen ni sɛbɛnnen o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de tilelen don dɛ. وأدنى ألا ترتابوا. O de ka kan fana a tɛna siga dɛ. I ye min fɔ seerew ye min fɔ o de sɛbɛnnen yera wa siga si t'a la i bɛ da la dɛ. إلا أن تكون تجارة. Ala ko fɔ ni awa kɛra awa julaya ye. إلا أن تكون تجارة. N'a kɛra julaya ye. حاضرة. Min hadarilen don kɔrɔ min kɛnɛ kalama don. تديرونها بينكم. N'a b'a munumunu ani ɲɔgɔn cɛ. فليس عليكم جناح. Degun t'aw ma o la. ألا تكتبوها. Hali n'a m'o sɛbɛn juru kɔni n'o bɛ ta a ka sɛbɛn diyagoya nka sari fɛɛrɛ min n'a bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen awa a bɛ juru ta k'a segin ɲɔgɔn ma a bɛ munumunu ani ɲɔgɔn cɛ tile yɛrɛ mun bɛ bɛn awa hali n'a m'o sɛbɛn. Ne ka tabali ani e ka tabali bɛ gun ɲɔgɔn na. Ni sannikɛla nana waati dɔ la warimisɛn bɛ sɔrɔ ne bolo waati dɔ a tɛ sɔrɔ ne bolo. Ne kan ka warimisɛn segin fɛɛrɛkɛla ma awa ne b'a fɔ ma 20 di yan dɛ e bɛ 20 di yan waati dɔ e fana b'a fɔ 10 di yan dɛ ne bɛ 10 d'e ma an bɛ tile mun bɛ k'o la a bɛ munumunu an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ dɔ d'e ma, i bɛ dɔ di ne ma, ne bɛ dɔ d'e ma, a bɛ dɔ di ma. Aa, wula mana fɛ, an bɛ jate bɔ. Aa, hali n'a ma nin bɛɛ sɛbɛn, 20 di yan dɛ, 10 di yan dɛ, 5 di yan dɛ, a ye tile kɛ o min na, ni wulafɛla nana, a b'o jate segin ɲɔgɔn ma. O bɛɛ tɛ se ka sɛbɛn. Hali n'a m'o sɛbɛn, baasi t'o la. Nka n'a ma sɛbɛn, dɔw bɛ yen, a b'o kɛ dɛ. وأشهدوا إذا تبايعتم. A ye seere kɔni kɛ n'a ye fɛɛrɛ kɛ kuma o kuma. Aa, n'i ye 20 minɛ, seere bɔra. Aa, e fana ka tabali min bɛ go na, i b'o kori. A ko n ka 20 d'a ma, i bɔra a kalama. Ɔhɔ, i hakili to a la. Sɔɔni sɔɔni tugun, a nana fɔ ko 20 di yan dɛ. Aa, kana se k'a d'a ma dɛ, seere bɔ a la fɔlɔ. Ayiwa, a ko ko 20 wɛrɛ dɛ, nin tɛ filanan ye. Ɔhɔ, a taara n'a ye, a taara wula fɛ. Ayiwa, a nana jate bɔ min kɛ, e ko ko awa, n ka 40 de b'i fɛ dɛ. I ka 40 tɛ ne fɛ dɛ, kabi dugu jɔra, ne ye 21 de minɛ i fɛ. Ɛɛ, ayi, i ye 22 de minɛ ne, ne ma ne ma ne ma o sanni yɛrɛ kɛ bi, ne ye 21 de minɛ. O la, seere min b'i kɛrɛfɛ, i b'a kɔri. Kari ye joli minɛ ne fɛ? A ye 40 de minɛ. I tulo b'a la? Ne hakili kɔni t'o la koyi. Ɔ, kɔrɔ ala ko juru juru, a y'a sɛbɛn, a ka seere bɔ a la. Juru min ni sɛbɛnni t'o la, o ye juru min kɛnɛ kan, a bɛ ka munumunu ani ɲɔgɔn cɛ, yɔrɔnin kelen don, a bɛ tila dɔrɔn, a bɛ jate bɔ, a bɛ ɲɔgɔn ta segin ɲɔgɔn ma. O kɔni, o tɛ se sɛbɛnni na. Nka al'o yɛrɛ, a ye seere bɔra dɛ. N'a bɛ fɛɛrɛ kɛ siɲɛ siɲɛ, n'a bɛ juru ta waati o waati, a ye seere bɔ. Wala minɛn san, n'a nana minɛn san, e ta bannen don, wala e ta dɛsɛra ni complet kelen ye, e bɛ se ka complet kelen, e ni fɛn in complet kelen di yan dɛ, a b'a d'i ma, e b'i ta dafa n'a ye, douzaine dafa n'a ye k'a d'a tigi ma. Ɔ, so n'a ɲɔgɔn bɛ fana, i b'a fɔ ko a fana ka douzaine kelen di, a b'a di. Ɔ, ni sali ni wula sera, n'a bɛ minɛnw cɛ, a b'a ka fɛnw jate bɔ k'u segin ɲɔgɔn ma. Ɔ, o bɛɛ tɛ se sɛbɛnni na, nka a ye seere bɔra dɛ. N'a ko den kelen di yan, i sigi ɲan kɔri, i k'a fɔ a ye, a k'a ye, n ye den kelen di a ma. T-shirt den kelen, i bɔra a kalama wa? Ɔ, bɔra a kalama. Sɔɔni tuguni, a ye dɔ wɛrɛ fɔ, a kɔri dɛ. N'a a ko dɔ wɛrɛ, a kɔri dɛ. Sɛbɛnni t'a la, ni sɛbɛnni t'a la, i b'a kɔri. N'a ma ɲɔgɔn kɔri ka ɲɔgɔn seereya la, wula fɛ a tɛ bɛn a la dɛ na. ولا يضار كاتب ولا شهيد. Ala ko sɛbɛnnikɛla kana tɔɔrɔ, seere kana tɔɔrɔ. A fɔra ko ni juru bɛ ta, sɛbɛnnikɛla kana a kana ban, ale nana sɛbɛn. Ɔ, seere fana k'o kana ban, o fana nana, a kɛra juru seere. Ɔ bɔn, juru sara sara kuma sera min kɛ, mankan dɔ nana, a kɛra kiiri ye. Bɔn, e b'i ka baara la. Ɔ, k'a fɔ e ka taama ka taa fo kiiri bɛ taa tigɛ fo Banamba, kiiri bɛ taa tigɛ fo dugu wɛrɛ, k'e ka taa yen nɔ, aa, o ye degun ye dɛ. Paase ma d'i ma, bolifɛn ma d'i ma. Ɔ, k'e ka taama i sen na ka taa ka taa seereya la, e ta tɛ wari la. Ayi, aa, ala k'i kana tɔɔrɔ dɛ. I ka taa kɔni, i kana ban taali ma, nka u b'i ta mobili la ka taa, u b'i ta moto la ka taa. Aa, nka wala u bɛ essence don i ka mobili la, wala u bɛ essence don i ka moto la, i yɛrɛ bɛ taa. Nka taa kɛ k'e ka taa ten, e k'i ka essence jeni ka taa, e dun ka fɛn t'a la. Ayi, ko seere kana tɔɔrɔ dɛ. Ɔ, sɛbɛnnikɛla fana b'i ka baara la waati waati, ka t'e wuli ka b'i ka baara la k'i kana juru sɛbɛn, ayi, o ye tɔɔrɔ ye. Ala ko sɛbɛnnikɛla kana tɔɔrɔ, wa seere yɛrɛ kana tɔɔrɔ. وإن تفعلوا n'a y'o kɛ dun, فإنه فسوق بكم. O ye boli ye, o ye boli ye n'aw ye, n bɛ mɔgɔ bɔ ala ko la dɛ. Tɔɔrɔ man di ala ye, ɲɔgɔn tɔɔrɔ man di ala ye. A ye siran ala ɲɛ. ويعلمكم الله. Ala bɛ aw ladɔnniya dɛ. Ni maa siranna ala ye, ala bɛ dɔnni d'i ma. Dɔnni, o ni kalan tɛ kelen ye. Ni maa caman y'a kalanlen dɔn, dɔnnibaa tɛ dɛ. Kalan jɛ dɔnni, o ye hakilijɛ ye, o ye garijɛgɛ ye. Ni hakili jara, i bɛ kalan sɔrɔ, nka i tɛ dɔnni sɔrɔ dɛ. Dɔnni ye faamuya de, o faamuya, ala de b'o di maa ma. Maa caman kalanlen dɔn, o tɛ dɔnnibaa ye. Ba maa dɔ ye ma bɛrɛ bɛrɛ si kalan, nka a ye min kalan, a y'o faamuya. A ye min kalan, a bɛ ka baara kɛ n'a ye. Ala ɲɛ sira ye jumɛn ye? O de ka baara kɛ n'i ka kalanfɛn ye. Ala ko e ka min kɛ, i k'o kɛ. A ye bali min na, i k'o to yen. Ala yɛrɛ bɛ dɔnni d'i ma, ala yɛrɛ bɛ faamuya d'i ma. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. N'ala ye hɛrɛ laɲini maa min ye, a bɛ diinɛ faamuya d'i ma. Nka maa caman bɛ yen ko dɔnnibaa don, a dɔnnibaa tɛ dɛ, kalanbaa don. Kalanbaa ka ca, dɔnnibaa man ca dɛ. Dɔnnibaa o ye awa maa min bɛ siran Ala ɲɛ, maa min bɛ baara kɛ n'i ka kalanfɛn ye. Ala yɛrɛ de bɛ dɔnni d'i ma, Ala yɛrɛ de bɛ faamuya di o tigi ma. Ala ka dɔnni d'an ma. Wallahu bi kulli shay'in alim. Ala ye dɔnbaa ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Wa in kuntum ala safarin. Ala ko wa juruko in don hali bi dɛ, a kuma ma ban. Ko hali n'aw bɛ taama sira la. Walam tajidu katiban. N'a ma sɛbɛnnikɛla sɔrɔ. Farhanun maqbuda. Tɔnɔmada min ye minɛfɛn ye, n'a sɔrɔ ni aw sigilen bɛ dugu kɔnɔ, n'a bɛ juru ta ɲɔgɔn na, a ka seere bɔ a la, a k'a sɛbɛn. Ɔ nka n'a sɔrɔ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ wɔyasi sira fɛ, taama sira fɛ, ɔ e tɔɲɔgɔn ye juru ɲini i fɛ, a dun bɛ taama sira de la, wa Ala ko kan'a d'a ma ten dɛ, i bɛ tɔnɔmada minɛ a fɛ. Tɔnɔmada ye mun ye? Garanti, i bɛ fɛn dɔ minɛ a fɛ. N'a ko 50,000 juru d'an ma dɛ, yan'an ka se so, n'an sera kaban n b'i ta segin ma. Ɔ i b'a fɔ ko a ka tɔnɔmada di, ɔ ka fɛn dɔ di min bɛ kɛ garanti ye. A ye portable, a y'a ka portable d'i ma, o sɔngɔ ka ca 50,000 ye, i tɛn'o minɛ. A y'a ka montre d'i ma, o ka ca 50,000 ye, i b'o minɛ. Ka fɛn d'i ma min ka ca a ka wari minɛnen ye. N'a ye fɛn valeur ma dɔ d'i ma, ɔ i bɛ wari d'a ma hali n'a ma sɛbɛn o la. Ɔ n'a sera so, n'a ka ma juru ta i fɛ, i fana t'a fɛ a ka fɛn t'i bolo. Teri de k'a ka portable tɛ e bolo, 20,000 portable, est ce que a bɛ se k'a fɔ ye k'a ma juru ta? A ɔ n'a sera so, n'a y'i ka 50,000 d'i ma, i fana b'a ka téléphone d'a ma. N'a y'i ka 5,000 d'i ma, i fana b'a ka montre d'a ma. Ɔ Ala ko a bɛ kɛ ten. N'a sigilen don, a y'a sɛbɛn, a ka seere bɔ a la. N'a sigilen tɛ, n'a bɛ wɔyasi sira fɛ, n'a ko nin juru dɔ ma, kana sin k'a d'a ma dɛ, a ka garanti d'i ma. N'a ye fɛn valeur ma d'i ma min b'i ka juru hakɛ bɔ, i b'o de minɛ. O la i bɛ juru don a la. N'a sera n'a ka a ma fɛn minɛ i fɛ, i fana ka fɛn tɛ n bolo, o tɛ. A dun tɛna sɔn o ma. Fɛn ye min minɛ a fɛ, o ka bon ni ale ka juru talen ye. Na. Fa in amina ba'dukum ba'dan. Ala ko n'a dɔ danayara dɔ la dun, a e ko Ala ko ko ka garanti de minɛ. Ɔ nka e yɛrɛ dara la, e ko a tɛ se garanti ko la. A yɛrɛ ko e ma k'i k'a ka portable minɛ, i ka 50,000 juru don a la yan'aw ka se. E ko ne ni e cɛ, o bɛ se o la? O tɛ se o la, i ka portable t'i bolo. E ni maa min y'i wele don, 50,000 minɛ, n'an sera programme t'o la. Ɔ e dara la, e ɲɛna maa ɲɛnama don. A nana se so, a y'a yɛrɛ ɲinɛ e ka 50,000 kɔ, a ma hali a kuma fɔ. Dɔgɔkun, kalo kelen, a tɛ ka hali a kuma fɔ. Ala ko man ɲi dɛ. Ko ka tɔnɔmada de minɛ, e yɛrɛ dara a la, i ma tɔnɔmada minɛ, i y'a d'a ma ten nɔ. Ala ko n'a dɔrɔ kelen dara dɔ la, i fana ka danaya segin a cogo la. Man ka i ka danaya tiɲɛ. Ale dara e la ka fɛn d'e ma, e bɛ tila ka aw danaya in tiɲɛ, o man ka kɛ dɛ. Falyu'addi alladhi u'tumina amanatahu. N'a dɔrɔ kelen dara dɔ la, a tigi ka dili kɛ, awa a ka danaya na dɛ, i ka danaya di a cogo la. Ale dara e la, ko n'an sera ka ban, i b'a segin ko hɔ, a y'a d'i ma. N'a sera, i fana ka bɔ a ɲɛ ma, a sira ma dɛ. Walyattaqi Allah rabbahu. A ka siran Ala ɲɛ, a mari i ka siran Ala ɲɛ. Wali juru i k'a segin, wali hakɛ i k'a segin dɛ. Wala taktumu shahadata. A kana seereya dogo dɛ. Wa man yaktumuha. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye seereya dogo, fa innahu athimun qalbuhu. I k'a dɔn a tigi jurumu, a tigi dusukun jurumuyalen don. N'a ka dusukun jurumuyalen don, a bɛ n'a yɛrɛ de, yɛrɛ de filɛ dusukun ɲɛ dɛ. Wallahu bima ta'maluna alim. Ala ye dɔnbaa ye ni fɛn ye a bɛ min kɛ. Maa ma dogo de bɛ yen, nka Ala ma dogo tɛ yen dɛ. I ye fɛn fɛn kɛ, Ala b'a kalama. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ bɛ Ala de ye dɛ. A bɛɛ Ala de ta ye, a bɛɛ Ala ka danfɛn ye, a bɛɛ Ala ka jɔn ye, a bɛɛ Ala ka marafɛn ye. Wa in tubdu ma fi anfusikum. N'a ye fɛn bange, fɛn b'aw ni na aw tukhfu wala n'a y'a dogo yuhasibukum bihi Allah Ala b'a kɔlɔsi n'a ye dɛ Ala b'a ka ko bɛɛ kalama ɲuman juguman min b'i kɔnɔ i ye min lankalimaya wa Ala b'i kɔlɔsi n'a bɛɛ ye dɛ فيغفر لمن يشاء ana yafa maa ye maa min y'a ja wa yu'adhibu man yasha ana maa jangata maa min y'a ja wallahu ala kulli shay'in qadir Ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan dɛ amana ar-rasulu ni aya in jigilen min kɛ a gɛlɛyara ciden ka sababu ma k'a fɔ fɛn o fɛn i y'a dogo i y'a bange k'Ala b'i kɔlɔsi n'a ye a maa dun bɛ miiri kojugu caman na a ni kɔlɔsila n'o bɛ yen a baara bɛ gɛlɛya nka ciden ka sababu o nana fɔ ciden ye a ko nin gɛlɛyara dɛ ko Ala ya ko y'u forosɛ fɛn na u bɛ se min na nka n'a ye u forosɛ fɛn na u tɛ se min na a ko gɛlɛyara dɛ sali ninnu sun ninnu jagabɔ ninnu an bɛ se olu la nka hali miiriya n'an ye juguman miiri k'an bɛ taa kɔlɔsi o la a ko gɛlɛyara dɛ k'an tɛ se o la dɛ a ciden ko a tɛ fɔ ten dɛ maa t'a fɔ faama ma ko n tɛ se dɛ e hali diɲɛ masakɛ ninnu n'u ye sariya min ta jamanadenw kunna a a bɛ deli de kɛ ko k'a bɔ a ma ko ni sariya in gɛlɛyara nka k'a fɔ faamaw n tɛ se an tɛ se ayi hali ni kan bɛ kari de o bɛ kɛ fo mana kɛ nin demokarasi sariya kura min nana fantan ka jɔ faama ɲɛfɛ ko n tɛ wala n tɛ se o tɛ demokarasi ye n'o tɛ kun tɛ ku i la o o t'ale ko fili la yɛrɛ n'u y'u ka sariya ta dɔrɔn a banna u b'a boli de ko ni masakɛ ko sira ka bɔ kun cɛma k'a bɛ bɔ hali ni kanw bɛ kari dɛ o kun ye fanga ye fɔlɔ nka bɛɛ jɛ ta ye sa e da b'a la ne da b'a la ayiwa min mana ta n'a ma bɛn ni mankan wulila o bɛ bila kɛrɛfɛ min mana ta awa n'o ma bɛn jama mana wuli ka girin o bɛ ta k'o bila kɛrɛfɛ ayiwa nin dɔ sa dɛ Ala k'an bɛ sababu ma n'o tɛ ciden ko ti fɔ dɛ faama ma an tɛ se ayi a ye sɔn a ka sɔn k'Ala deli a bɛna nin nɔgɔya ye nka k'a fɔ an tɛ se o tɛ fɔ Ala ye dɛ ɔ ciden yɛrɛ y'u kalan duwawu min na ka kuma fɔcogo ɲa o bolo olu fana ye o fɔ o fɔcogo la bon Ala tɛna ka aya jigin k'a bɛn u ka fɔlen yɛrɛ ma ora ka sɔrɔ ka sariya ye aya in to sera a wulila ora maa mana i bɛ kojugu minnu miiri dusukun na kojugu minnu bɛ jigin hakili la Ala t'i minɛ n'o ye tugun Ala ko a yafara o bɛɛ la n'i filila ka ko min kɛ Ala yafara o la i ɲinɛna ka ko minnu kɛ Ala yafara olu bɛɛ ma amana ar-rasulu ɔ n'o aya ninnu de nana i n'a fɔ ciden ni saba ninnu u ye dugawu kɛ cogo min na o kuma yɛrɛ fɔcogo aya nana k'o kunbɛn o aya fila ye awa o ɲɔgɔn ma jigin Tawureta la o ɲɔgɔn ma jigin Lejila la ninnu jiginna malika fila minnu nana ni ninnu ye awa u ka jigin ko fɔlɔ yɛrɛ don u jiginna da min fɛ kabakolo la kabini kabakolo da n'o da in kuma yɛlɛ malika Jibila de nana ka na fɔ ciden ye a ko awa da kura fila de dayɛlɛla kabakolo la sisan malika fila jiginna fɛ awa olu fara dama ma deli ka jigin dugukolo la u nana ni aya minnu ye aya fila min ye nin maa si tɛ kalan kɛ n'a ye f'i ka sara sɔrɔ mana aya ninnu kalan a baraji ka ca dɛ harifu kelen kelen kuranna yɛrɛ la baraji 10 don kuma tɛ n'i ye ninnu kalan ciden yɛrɛ y'a fɔ hadisa wɛrɛ la ne mana kisɛ ma k'a fɔ nin aya fila ye k'a bɛ maa wasa su fɛ n'i y'a kalan dɔw ko a b'i wasa hali nafila sali la n'i ye aya fila in kalan su fɛ hali ni ma nafila sali o b'i wasa wala o b'i wasa tangaɲini wɛrɛ aya wɛrɛ kalanni na k'a fɔ i ka dugawu caman kalan k'i yɛrɛ salo n'o ye ayi n'i ye nin aya fila in kalan dɔrɔn k'o b'i wasa dɛ a b'i wasa kuma caman na amana ar-rasulu Ala ko ciden limaniyara bima ni fɛn ye unzila ilayhi min min jiginna ka na ma ka bɔ a mari yɔrɔ wal mu'minun minnu yɛrɛ bɛɛ limaniyara o bɛɛ sɔnna ni fɔlen ye kullun amana o billahi kelen kelen bɛɛ limaniya ni Ala ye wa malaikatihi o limaniya ni Ala ka malikaw ye o n'a ka kitabu ye o n'a ka cidenw ye la nufarriqu bayna ahadin min o ko an tɛ farali kɛ kelen ni kelen cɛ kabini Ala ka cidenw na wa qalu o ko sami'na an ye fɔlen mɛn wa ata'na an tugura kɔ ghufranaka an b'i ka yafa deli rabbana an tigi Ala wa ilayka al-masir laban yɔrɔ o bɛ ka taa i de ma dɛ. لا يكلف الله نفسا ala tɛ ni si forcé إلا ko a وسعها seko damayira dɛ. لها ما كسبت. Ɲuman, i seko damayira. Juguman kɔni, i b'o bɛɛ to yen de dɛ. Fɛn لها bɛ nin ye kasabata, i min baara. وعليها ما Fɛn اكتسبت. b'a kan fana, a mana min baara juguman ye, n'i ye ɲuman min kɛ, o b'i ye. N'i ye juguman min kɛ fana, o jurumu b'i kan dɛ. ربنا O ko an tigɛ a la. لا تؤاخذنا E kana minɛ إن n'an نسينا ɲinɛna ka ko min kɛ. Ala bɛ ka o bɛɛ naamu minɛ ko a t'o kɛ dɛ. أو Wala أخطأنا. an filila ka ko min kɛ, Ala ko a t'a minɛ n'o ye tugun. ربنا O ko an tigɛ a la. ولا تحمل ولا ولا تحمل علينا عصرا I kana doni gɛlɛn bila an kan كما حملته على i الذين n'a fɔ i ye doni gɛlɛn ta mɔgɔw kan من min قبلنا. kɔnɔ ɲɛnɛ. Sariyatigi dɔ tɛmɛna an kɛ, olu ka sariya kun ka gɛlɛn. I kana ɲɔgɔn sariya gɛlɛn bila anw kan dɛ. Sabu fɔlɔmɔgɔw, ni janaba kun y'i sɔrɔ, i bɛ ko fo siɲɛ 7. Anw ta ye kɔkɔ kelen ye dɔrɔn. Ni janaba kun y'i sɔrɔ, n'i ma ko siɲɛ 7, i tɛ saniya. Fɔlɔmɔgɔw dɔw kun bɛ yen nɔ, olu ka sariya la, ni ɲɛgɛnɛ y'i ka fini sɔrɔ wala sɔfɛ y'i ka fini sɔrɔ, i b'a tigɛ ka bɔ a la dɛ, k'a ko ni ji ye. O t'a saniya. Nɔgɔ mana yɔrɔ min sɔrɔ, i b'o tigɛ ka bɔ i ka fini na. Nka anw ta in nɔgɔyara. Ni nɔgɔ y'a sɔrɔ, kɛra nɔgɔ sugu sugu ye, n'i y'a ko ka ban, a banna, i y'a saniyalen ye, i bɛ sali n'a ye. Fɔlɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu ka sariya, n'u ye Ala sɔsɔ min kɛ sufɛ, ni dugu bɛ jɛ, bɛɛ b'a sɛbɛnnen ye k'a bɔ n da la, karisa ye nin de kɛ sɔrɔ. Wa kafara ye min ye, o fana bɛ sɛbɛn ka fara a kan. A dɔ bɛ kɛ k'i k'i ka dugu in bila fo k'i sa, i kana se yen tugun, i bɛ taa yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ. A dɔ bɛ kɛ k'a kafara ye k'i ka sigi k'i faga. O jire ka sababu ye o mɛn min kɛ, olu ko k'a ko olu ta in kun ka di koyi. I b'i ka jaabi dɔ teliyara. Ciden ko man di dɛ. A ye Ala deli lafiya la. E ye min kɛ sɔrɔ, o sɛbɛnnen yɛrɛ da la, i ma bɔ i ba dugu bɛɛ ye wa? E ye min kɛ, o sariya taara kɛ ko e k'i ka dugu bila fo k'i sa, i kana se, o ka nɔgɔn. Wala i ka sigi k'i fa, o ka nɔgɔn. Bɛɛ de bɛ sɔn o ma. Anw ta ye kojugu kojugu kɛ, a bɛ e de ni Ala cɛ, mɔgɔ ma bɔ a kalama, i suturalen don. I bɛ tuubi ka taga dama ka yafa deli a bolo, a bɛ yafa i ma. O de ma nɔgɔn. K'a fɔ i bɛna fɛn fɛn kɛ, ko misɛn fara ko ba kan, i mana kɛ dɔrɔn, ni dugu bɛ jɛ, a sɛbɛnnen bɛ bɔ plaque la i ka da la. E tɛ se ka tuse, i tɛ se ka boroko, bɛɛ b'a kalan ko karisa ye nin de kɛ surɔ, k'a kafara ye nin de ye. N'i m'o bɔ, a tɛ taa dɛ, a bɛ plaque kan i ka du da la bɛɛ. O la u ye Ala deli ko sariya gɛlɛn minnu ni a y'o bila gɛlɛn mɔgɔw kan, a kana o ɲɔgɔn kɛ anw kan dɛ. Ala ko a t'o kɛ. A ye nin bɛɛ naamu minɛ. ربنا O k'an tigɛ a la. ولا تحملنا ما E kana an dɔn ni fɛn na لا طاقة لنا به. Se t'an ye ni fɛn min tali ye dɛ. واعف I ka عنا yafa an ma. واغفر I لنا k'an ka jurumu sutura. I ka وارحمنا hinɛ an na. أنت E de مولانا y'an bisibaa ye. I فانصرنا k'an dɛmɛ على القوم الكافرين mɔgɔw kan mun ye kafiriw ye. Ala ko k'a ye nin bɛɛ jaabi, nin bɛɛ minɛna, o kɛra hɛrɛba ye ciden man t'o ye dɛ.